jama bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ. Bɛɛ fɔlen don fa sigiyɔrɔ la. Parce que bi ta ka di ka tɛmɛ dibara kan. Tiɲɛ don. I n'a fɔ o don n y'a fɔ aw ye cogo min na fo ne ka émission na. N b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman fɔra anw ma k'an critiquer k'a fɔ an ka cɛ ko an bɛ question sugu dɔ poser artiste kun. An cɛ ko an ka émission yɛrɛ an cɛ k'a don ta ka bɔ tan kuma caman fɔra. An bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ Manu ɲɛna dɔrɔn o tɛ quoi. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ e ma mɛn ko kuma bɛ yen an ka émission tɔgɔ ko kuma bɛ yen fɛn sugu bɛɛ de bɛ yan nɔ i bɛ kuma de fo k'a ban. O hukumu kɔnɔ an bɛ an dɛmɛbagaw fo kosɛbɛ nin émission in na minnu bɛ ka nin émission sponsoriser an b'olu fo kosɛbɛ. An bɛ Espace Balibi fo. Espace Balibi ka yɔrɔ tɛ yɔrɔ dogolen a bɛ Ɲamana yan nɔ. N'i tɛmɛna Ɲamana poste la i bɛ ɲininkali kɛ ko Isaso BCF yɔrɔ la bɛɛ bɛ Espace Balibi ka yɔrɔ yir'i la. Espace Balibi ale tɛ mɔgɔ dogoni kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. Ni i mago bɛ électrominɛn fɛn fɛn la i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ Espace Balibi ale ka yɔrɔ la. Espace Balibi i n'a fɔ aw ɲɛ b'a ka publicité la a bɛ ka tɛmɛ diɲɛ ɲɛfɛ cogo min na. N'i taara émission lajɛ émission kɔnɔ min ka publicité bɛ tɛmɛ o de ye Espace Balibi ye. Espace Balibi a ka nɛgɛjuru sira tɛ dɔwɛrɛ ye 77 36 56 72 walima 96 30 43 03 n'i y'o ta i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Toujours n y'a fɔ aw ɲɛna a ka taa Espace Balibi ka yɔrɔ la fɛn caman bɛ yen nɔ dɛ. O hukumu kɔnɔ tuguni Jules an bɛ tɛmɛ ɲɛfɛ an bɛ taa an ka sponsor ba dɔ fana fan fɛ tuguni ale tɔgɔ ko Nafɛ Adama. Nafɛ Adama ale bɛ fo Wasolon kalanna de. Fo Wasolon kalanna parce que k'a b'an ka émission suit cogo don toujours ko Wasolonkaw b'an ka émission suit trop. Donc k'a bɛ fɛ ko a ka publicité ka passer an ka émission na. Nafɛ Adama an b'i fo dante foli min na an bɛ Wasolonka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la fɛnɛ. A ka bitigi kɔnɔ fɛn minnu fɛn bɛ sɔrɔ Jules sigi b'o kalama. A ka bitigi kɔnɔ ka daminɛ baramuso la a ye Wasolonka musow bɛɛ lafiya n'i bɛ fɛ ka najini san ka taa Yanna la Sumara Datu Layi a kɛra sugu sugu hali caméra mugu bɛ feere. Est-ce que y'a faamu ne dabali banna a ka ko la koyi. Nafɛ Adama ale ka yɔrɔ la donc n y'a f'i ɲɛna cogo min na komi ɲa bɛ ja la a bɛ ka tɛmɛ écran kɔfɛ cogo min na. Maliyɛnw a ye boli a ye taga Wasolon a bɛna fɔ Wasolon fana ka da Jules ne bɛ sɔn ka taa bɔ yen dɛ taa turu cɛ fo kalanna fo Wasolon kalanna donc a y'a fɔ kalannakaw ɲɛna k'a ɲa sigi an bɛna taa sɔn ni Ala ma basi kɛ. Nafɛ Adama ka bitigi kɔnɔ fɛn minnu fɛn bɛ yen o ma dogo diɲɛ mɔgɔ si la. N'i dɔ fɔ sukaro hali sukaro nin bɛɛ b'a la sukaro ninnu bɛ yen nɔ ka da a sugu bɛɛ quoi a bɛɛ bɛ sɔrɔ Nafɛ Adama ka bitigi kɔnɔ komi an ɲɛ b'a la a bɛ ka tɛmɛ cogo min na. O hukumu kɔnɔ tuguni an bɛ tila ka bazin feerela dɔ fana fo tisi feerela ba de don ale ye Yangi ye Jules Yangi ale fana bɛ fo Wasolon kalanna tugun i y'o tɔgɔ mɛn voilà Yangi an bɛ Yangi fo kosɛbɛ dante foli min na Yangi an b'i fo f'i sigiyɔrɔ la Yangi ka bitigi kɔnɔ fɛn minnu fɛn fana bɛ yen nɔ o ye tisi borodew i mago bɛ borode la musolakaw aw jigi falen don Yangi ale ka yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen k'i boli ka taa Yangi ka yɔrɔ la n y'a f'i ɲɛna Yangi ka yɔrɔ ka di non a bɛ n'a fɔ Wasolon tɔgɔ ka di ne bɛ taa bɔ Wasolon Maliyɛnw donc an b'aw fo dante foli min na minnu bɛ ka émission lajɛ u sigiyɔrɔ la n'i bɛ kurun kan walima i bɛ chaise kan walima i ka so ngalen don tigitɔ kɔnɔ i ka tapi ko kuma bɛ yen i b'an ka émission duman sɔrɔ pour que i bɛ se ka i yɛrɛ lafiya cogo min na. Ok Zu an bɛ taa ɲɛfɛ. Awɔ. Okumu kɔnɔna la yanni an ka don émission kɔnɔ an bɛ foli di an ka invité ma a bɛ kanubagaw fo an lajɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen. Voilà. Mademoiselle ou bien madame de. Bon mademoiselle don fɔlɔ. Fɔlɔ kɔrɔ. Fɔlɔ. I tɔgɔ n'u jamu. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Sira n jamu ye Sila ye. Sila. Sila ye siya jumɛn. Ne ye Garange de. Garange. E bɛ se k'o kan fɔ e bɛ se Garange kan na. Kan wɛrɛ tɛ Garange la marakakan kɔ. E bɛ se marakakan na. E bɛ se o la. N wolola fɛn min na o. An b'a fɔ cɛ Jules ko wari bɛ maraka kun dɛ. An fo marakakan. Kakira. O dɔrɔn. O tora an taga yan. Dɔw fɔ ka na parce que minnu bɛ ka émission lajɛ o dɔw bɛ marakakan mɛn dɛ. Bon n ko bɛ su k'u ɲini maa ka taa kɔrɔ an kan. O tora sun taga yan. I bɛ da yen. O kɔrɔ ye jumɛn ye bamanankan na. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo f'i sigiyɔrɔ la. O kɔrɔ de y'o ye wa. Mais nin ye filajɔn ye dɛ.
ne kɔni bon ne fila e fila de awɔ fila tɛ filaw ka jɔn de don mara esi maraka ni fila bɛ se ka bɛn togo di ne bɛ k'i ɲininkali maraka ni fila bɛ se ka bɛn maraka ni bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ne maraka ni bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn an b'a kɛ latilennen ye maraka ni bɛɛ bɛ bɛn ayi ani bɛɛ bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ayi kana fɔ bɛɛ sa fɔ fila ayi maraka ni bɛɛ bɛ bɛn a bɛ se fila ni maraka tɛ se ka fɛnkɛ wa ka mun ka fɛnkɛ kɛ ale a fɔra kan ko k'ale ka muso ta sɔngɔ la wala o de fɔra ne ye quoi a galalen don an bɛ ka dɔn ɲini ka d'a ma ne kɔni tiɲɛna muso n tɛ ka sɔn la dɛ tiɲɛ e galalen don wa voilà ok an bɛ kow to kotigiw bolo sisan cogo di e m'a fɔ e galalen don wa ne kɔni tiɲɛna bon kɔni bɛ fɛ i ka ɲa ne ma dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ɲa ne n bɛna ma dɔ ɲini i ye dɔ wa e kumana e dun tubi bɛ ne faga ayi tubi bɛ ne faga o la mun na komi ko e ayi ne ko ne ka mi e yɛrɛ de ma e dun mun ayi foyi papa an ka taa ɲɛfɛ foyi téléspectateur a y'o tɔ faamu a tɛ tɛmɛ o kan donc Sira i tɔgɔ ani jamu yɛrɛ ne tɔgɔ yɛrɛ ye Sira de n jamu ye Sila ye i y'o fɔ yan minɛ ne y'o fɔ kɛ ko Sira ou Sila Sila kelen sa est-ce que Sila kelen i t'o dɔn Sila jamu Sila sa ne ko mɛ mɔgɔ tɔgɔ de la Sila ayɛ ko Sila o b'a jamu de fɔ bon komi an fɛnɛ b'a mɛn diɲɛ kɔnɔ an tɛ bɛrɛ dɔn u b'a jamu de fɔ ko Sila i bɛ carte jumɛn la ne bɛ bɔ Yirimajɔ an kɔrɔ fara la Yirimajɔ ka ninnu ka ca dɛ cɛ Yirimajɔ ka ninnu e nin fana bɛ bɔ Yirimajɔ wa awɔ n dɔgɔnin de don a dɔn e dɔgɔnin de don wa awɔ i kɔrɔmuso bɛ ka anw jatigɛ n'a ɲɛ ye yan dɛ n'o ko n bɛ sigi ko fila ni fɛn bɛ se k'a fɛngɛ a bɛ k'i jɔ ne ma ko a bɛ k'o kuma la munumunu quoi ale b'a fɔ k'ale bɛ ɲa ne ma cogo di k'ale bɛ mɔgɔ dɔ di ne ma ayi dɛ fɛn ne y'i di fɛn ma n ka cɛ ma Sira sisan nɔ an ma question fɔlɔ an ka ca an b'olu d'i ma mais yan'an ka don émission kɔnɔna la i bɛ comédie kɔnɔna la tu es fier d'être k'i bɛ nɔ bɔ a la m'a faamu i bɛ comédie kɔnɔna la i dalen don i yɛrɛ la k'i bɛ nɔ bɔ a la inshallah ni Ala sɔnna ayi Ala sɔnna ko bɛɛ bɛ Ala de bolo hali ne ko ne b'a fɛ ka nɔ bɔ a la ni Ala ma sɔn a tɛ se ka kɛ o ni Ala ma sɔn a tɛ se ka kɛ mɛnɛ voilà ni Ala sɔnna de n bɛ nɔ bɔ a la mais i bɛ se ka histoire jumɛn lakali i ka comédie kɔnɔ depuis i donna a kɔnɔ i ye histoire min sɔrɔ a kɔnɔ ni i y'a fɔ n'a bɛ se ka mɔgɔ toucher k'a dɔn k'a fɔ ko baara in ma nɔgɔ quoi parce que mɔgɔ dɔw bɛ ka nege aw ka baara nɔfɛ i m'a fɔ ma mais olu m'a faamu quoi olu bolo dɔrɔn n'i nana dɔrɔn i bɛ don dɔrɔn foyi i bɛ wari sɔrɔ fɛn bɛɛ quoi ka sɔrɔ olu m'a faamu quoi donc an bɛ fɛ i k'i da don dɔ la k'o walawala e yɛrɛ don ni sisan cɛ ou soit a ɲɛɲini ni a tɛntɛn ni sisan cɛ e ye ɲani min sɔrɔ quoi an bɛ fɛ i k'o dɔ expliquer quoi bon n kɔni ma ɲani juguman ba sɔrɔ a la mais e kɔni a kɔni kɛra cogo cogo e ye fitinin dɔ sɔrɔ awɔ e k'o fɔ tan n ye fitinin min sɔrɔ parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ anw ye marakaw ye anw man ka ye ko sugu dɔw kɔnɔna na quoi cogo di aw ye maraka ye aw man ka ye ko sugu dɔw maraka tɛ mɔgɔya maraka ye mɔgɔ ye kɛ mais marakaden a man ca dɛ ne kɔni m'a ye ka caya ka ye comédie ninnu kɔnɔ comédie kɔnɔ e ma marakaden ka caya ne m'a ye fɔlɔ ka caya e y'a ye dɛ marakaden ka caya surtout a garange cogo di a man ca ni maraka ye sira fila de yan ne ma se k'o faamu dɛ surtout a garange awɔ a garange i n'a fɔ cogo di suguya fila de don garange anw bɛ dɔnkili da anw ye maraka jeliw de ye n bɛ se k'o fɔ anw ye garangew maraka jeli awɔ anw ye garangew de ye e bɛ se dɔnkilida la o de tun ka di n ye mais Ala ma a ɲɛ sɔrɔ de e ma dɔnkilida la sɔrɔ e bɛ se k'i kan fili yan ayi e tɛ se k'i kan fili yan ayi i kan fili sɔrɔ donc talanten ka se tila k'i bɛ don o la quoi i tɛ kan fili bani ayi n tɛ se o la ou soit ne bɛ yamanaje n'i bɛ sɔn o ma problème foyi t'a la ne ka manajiya kɔni a dabɔra min kan i b'o dɔn d'accord sisan u b'a fɔ ko marakaden man ka ye comédie la komi parents b'a fɔ an ka famille kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma komi an yɛrɛ b'a dɔn marakaw duba de don an tɛ voilà yɔrɔw ka ca ni n bamuso bɔra n'a taara kungo kɛ yɔrɔw la u b'a fɔ karisa e den bɛ nin kɛ e m'a fɔ a ye k'a k'a bila wa baara ɲuman tɛ tantan baara ɲuman tɛ quoi voilà u b'o fɔ bon an kɔni hakilina n'olu ta tɛ kelen ye an kɔni fɛ an ka réalité yɛrɛ kɔni na baara ɲuman don
bara ɲuman fɛnɛ don mais anw n'olu ka tilema ye kelen ye quoi u bɛ n tɔgɔ tiɲɛ n bamuso ye n'a nana a bɛ n kɔrɔfɔ a bɛ n neni sungurubaya a bɛ tan olu caman b'a la quoi bon a kɛra sababu ye cɛ caman b'a fɔ n b'i furu famille yɛrɛ kɔnɔna na mais n'u y'i ka video ye TikTok kan u b'a bɔ a ma cogo di o kama k'i ka video TikTok kan dɔrɔn ka bɔ a ma awɔ u b'a bɔ a ma ko parce que k'i bɛ TikTok kan i bɛ comédie kɛ olu n'u ɲɔgɔnna caman kɔ o caman kɛra na comédie kɛ tɛ se ka to cɛ kelen bolo quoi n'a faamu est-ce que tɛ olu hakilina n'i bɛ comédie kɛ tɛ se ka to cɛ kelen bolo quoi bon n kɔni ma se k'u hakilina dɔn kɔni u kɔni b'a kɛ tan mais cɛ caman ye lawuru ta ye k'a bɛ fura bon n'u ma kuma n kɔni b'a mɛn karisa i y'a ye karisa ka furu dabila la karisa mana bilen nin ko de kama a mana quoi mais e bɛ bɔ dugu jumɛn yɛrɛ la aussi fana ne bɛ bɔ Madiga Sakɔ Jɛma fan fɛ Ɲɛma fan fɛ Jɛma fan fɛ n bɛ Jɛma yɔrɔ dɔn i bɛ tɛmɛ Jɛma la ka taa an ka dugu la Jɛma ye n bɛnna de donc comédie kama dɔrɔn an cɛ hali ni mɔgɔ dɔw ko k'a bɛ bɔ i nɔfɛ ale bɛ se ka fɛɛrɛ minɛ voilà o b'a dabila o kama quoi bon o gɛlɛya dɔɔni bɛ yen n kɔni bɛ se k'o de fɔ mais relation jumɛn de bɛ tun bɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw bɛ comédie kɛ ɲɔgɔn fɛ mun e kelen ma daminɛ bon ne Tupe y'a daminɛ depuis 2019 depuis 19 i b'a dɔn tɔgɔ yɛrɛ filɛ nin tɔgɔ ye Ala ta de ye sinon an ye dɔɔni kɛ o ye ani n dɔgɔmuso ni n kɔrɔmuso anw ni Tupe de y'a daminɛ nin fɛnɛ b'a la nin b'a la hali sisan ne ni n kɔrɔmuso mɔgɔ 5 anw ni Tupe de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si kun faralen t'an kan an mɔgɔ 5 mɔgɔ 5 cɛ kelen denw min b'a la san o tɔgɔ bɔra ma sa donc Belebani n ka cɛ i b'a dɔn ne t'o tɔgɔ dɔn min Tupe bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ min Tupe bɛ kɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ f'a ko Tupe b'a fɔ k'a ka mobili a ka mobili tan Latifa voilà Latifa ayi mais Latifa nana sɔrɔ yen de ouais bon n kɔni tɛ se ka fɛn caman fɔ o yɔrɔnin na Latifa bon a nana ka an ni Tupe sɔrɔ a la n bɛ se k'o fɔ Latifa ni mɔgɔ wɛrɛ tun bɛ yen mais a bɛ n'a fɔ Latifa ni ouais a bɛ TikTok kesi de kun don parce que anw ma waati min na an ye TikTok kesi mais an y'a balila k'u dabila ka na fɛn na quoi Tupe nɔfɛ a nana Tupe nɔfɛ ou Tupe taara nɔfɛ n tɛ se ka kuma o yɔrɔ la o kumana a mana aw sɔrɔ baara kɔnɔ yen bon a mana k'an sɔrɔ baara kɔnɔ n bɛ se k'o fɛnɛ fɔ an y'a daminɛ 2019 2019 ne kɔrɔmusow y'a daminɛ bon dɔnkilida de kun ka di ne ye o de tun bɛ nin kan n kun b'a fɛ ka Safi Jabate de dege an kun bɛ taa renouveau la Safi Jabate lagɛli kama an kun bɛ taa renouveau la dɔnkilida kama renouveau mɔgɔw kun ye fɛn dɔ kɛ an bɛ taa jeudi ni kuma kelen-kelenninw quoi semaine kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 ɲɔgɔn na an kun bɛ taa o la bon olu ma diya na o janjo ma diya na donc i taara i kan fili nɔ a ma diya mɔgɔ si ye wa ayi o tɛ a diyara mɔgɔw ye u kun ko k'u bɛ n'u ka salle de dilan o de kama a ko ma bɔ quoi u ko n'u tilala u bɛ wele kɛ u b'an wele bon u m'an wele o tɛmɛnen kɔfɛ o kɛra ko bannen mais a janjo de ma diya na minɛ parce que kɛlɛw bɔra la ka mɔgɔw ci ye janjo yɛrɛ de ma diya i la wa a diyara ne na dɛ Latifa tɔgɔ de ka kɛ Zu ale aw n'olu bɛɛ bɛ jɛ ka comédie kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien sisan b'a d'a ma aw fana Tupe bɛ sisan parce que an bɛ ka vidéo dɔ ye kɔsa in na quoi an bɛ vidéo filmé ye kɔsa in na yɔrɔ an b'a bɛɛ ye Latifa ni Tupe ale ni Jabate ni cɛ dɔ nin sa min ni fɛn bɔlen Vinicius bɔlen nin sa kuma dɔ la fɛnɛ an b'a ye aw ni Tupe fɛnɛ don quoi an ti aw bɛɛ ye voilà aw parti ma ca a la ten kosɛbɛ an filɛ moment na quoi a bɛɛ ye Latifa tɔgɔ kɔni juguya don ou bien mun don ayi fɛn t'an cɛ juguya tɛ n'i m'a ta fɔ i b'a walawala de ne bɛna tiɲɛ de fɔ aw ye ou soit Latifa nana k'aw de fara ka bɔ ɲɔgɔn na ayi ko mun kɛra mais Latifa t'o mɔgɔ ye o Latifa t'o mɔgɔ ye est-ce que an bɛ se ka da o la an bɛ se ka da o la an tɛ da o la dɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ an ɲɛna a bɛ ka ne de ɲininka a bɛ ne dala ka lamɛn kɛ sisan parce que voilà an ɲɛ bɛ mun na an bɛ kuma kɛ n'o de ye sisan mun yɛrɛ de bɛ yen e y'o expliquer tan parce que ne b'a dɔn n'i m'a fɔ ni Latifa nana a b'a fɔ foyi tɛ yen foyi t'an ni Tupe cɛ komi mɔgɔw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na seli dugusajɛ an bɛ concert la awɔ an ye palais ta an b'o dɔn a ye palais ta an ye palais ta wa palais bɛ fa tugun a bɛ fa fo ka laluma jɔ a da la anw yɛrɛ bɛ taga yen an yɛrɛ de bɛ n'anw de don palais tɛ fa ka sɔrɔ an tɛ o anw de bɛ taa palais la fa ka d'aw ma o ye sɛbɛn mais an ka baara fɛnɛ b'a la dɛ mais an de bɛ taa baara dɔw de kɛ ka palais la fa parce que mais an ka baara de y'a las'an ma ou bien an bɛ taa image ta ni jata ninnu ni fɛnw na o b'aw dɛmɛ de o ye sɛbɛ de bon sisan ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ ko la yɛrɛ deli don tiɲɛ yɛrɛ fɔ an ɲɛna munna
e ka vidéo kɛ ka suma Tupe fɛ Latifa ta ka ca ni e ta ye a dun nana e sɔrɔ baara kɔnɔ. Mais sisan e bɛ ka fɔ ou bien e yɛrɛ bɛ ka décourager ou bien mun ka décourager mun na ne tɛ ka décourager bon e k'o yɔrɔ ɲɛfɔ tantôt expliquer tantôt pour que Latifa ka vidéo ka ca mais e ta ma ca kɔrɔlen e ni Tupe de fana tun b'a kɛ aw ka vidéo tun bɛ ye fɛn bɛɛ Latifa tɔgɔ tɛ to mɔgɔ kelen fɛ kuma dɔ i b'a ni Platon fana ye o Platon ni Tupe bɛ bon baara ma dabɔ i ka to mɔgɔ kelen fɛ Platon ni Tupe ni mɔgɔ min wele kuma min na ni temps b'i bolo i bɛ to o ta la ayi bon réseau an b'o jateminɛ nafigiya ni fɛn ninnu de ye ayi o tɛ nafigiya ye o baara de don ne tɛ se ka to e kelen bolo ka baara kɛ o ayi mais kuma dɔ la a bɛ Tupe de bolo baara la fɛn fɛnɛ i jɔ a ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ Baɲumankɛ a bɛ Baɲumankɛ nin fɛn ka vidéo la jɔn a bɛ sira bɛ kɛ sira tɛ nafigi de ye o la awɔ n bɛ taa Baɲumankɛ ka vidéo kɛ i bɛ Baɲumankɛ nin fɛnɛ ka vidéo la n bɛ to n bɛ o fɛnɛ na wa n bɛ taa de donc sa mɔgɔ min diya n ka cɛ i bɛ taa don kan ka cɛ k'i ni o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ nafigiya mɔgɔ min ye n diya tɛ dɛ n'i ye ne wele i bɛ wele da n'i ye n wele n bɛ taa kɛ n bɛ wele de kɛ ne tɛ wuli ka taa n yɛrɛ ma o hali i bɛ mɔgɔ minnu ye ka taa u tɛ wuli ten ka taa u tɛ wuli ten ka taa i bɛ wele de a bɛ se ka kɛ Latifa yɛrɛ fɛnɛ mago bɛ Tupe la Tupe n b'a fɛ an ka vidéo dɔ kɛ n b'a bila n ka compte la n ka taa i bɛ na Tupe b'a fɔ taa n kɔnɔ n bɛ na n'a sɔrɔ Tupe yɛrɛ fɛnɛ mago bɛ Latifa la a b'a wele n'an ka vidéo kɛ mais jɔn de palais ta ka di Tupe ma fɔlɔ Tupe yɛrɛ hakilina de Tupe ka baara yɛrɛ de y'a kɛ quoi palais a ka baara yɛrɛ de y'a kɛ walahi Allah an cɛ palais rappeur ye palais min ta bɔ rappeur ye an kɔni y'a ta dɛ comédien de fana bɛ ka ta bɔ Ala ka fa anw ka laɲini kɔni y'a ka fa parce que n'a fɛnɛ n'a ma fa o kuma sulu fɛnɛ y'anw ma quoi a bɛ fa aw kelen kuma tɛ sulu quoi an bɛɛ kuma bɛ sulu mais a bɛ fa fɛnɛ a bɛ fa inchallah an si kuma tɛ sulu quoi anw ɲini Ala fɛ i ni Tupe ɲɔgɔn dɔn cogo di Tupe ya bon ne ni Tupe ye ɲɔgɔn dɔn komi n y'a fɔ cogoya min na depuis 2019 an ni Tupe ka yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na Tupe fɛnɛ bɛ fɛn yan Yirimajɔ Tupe fɛnɛ bɛ Yirimajɔ 2019 an ni Tupe tun bɛ carré kelen kɔnɔ Tupe tun bɛ na an ka da la a tun bɛ na baro la bon kunkɔfɛ yɔrɔ dɔ tun bɛ an ka yɔrɔ la ne kɔrɔmuso de tun bɛ taa yen ka caya komi dɔnkilida de tun ka di ale fɛnɛ o ma ka du bɛɛ dɔnkilidala kanu dɛ bon donc an kɔni bɔra a la de mais an ma k'a ye fɔlɔ dɔnkilida an bɔra la cogo di o ma ka mɔgɔ dɔ dɔnkilida la an ka mɔgɔ bɛ dɔnkili da kɛ an ka mɔgɔ bɛ dɔnkili da de tɛ tɛmɛ o kan o sɛbɛ de sisan ne kɔrɔmuso tun bɛ taa yen ani Tupe nana ɲɔgɔn dɔn bon Tupe k'a ma ko n b'a fɛ an ka vidéo kɛ n b'a bila TikTok kan ani Tupe ye ɲɔgɔn sɔrɔ ten cogoya la u bɛ vidéo kɛ a kun tɛ taa ka na ninnu bɛɛ donna la ne ɲɛ ninnu bɛɛ ni an sɛri tɔw bɛɛ donna la ne ɲɛ bon ne tun bɛ ka dɔnkilida de kanu ne tun b'a fɛ ka ɲɛɲini ko o de la ne ma o ɲɛ sɔrɔ tuma min na ne ko n ko est ce que ne tɛna nin kɛ ne donna comédie la o sen fɛ an ye yɔrɔ caman kɛ an bɛ taa sugudaw la an bɛ yɛlɛ kuluw sanfɛ an sen na an bɛ fɛn caman caman kɛ an munumununa yɔrɔ caman na quoi ka na vidéo kɛ bon a ma ɲa ne bɔra ne taara village la ne taara 2 mois kɛ ka ninnu to a la o temps kɔnɔna na ne nana sɔrɔ ninnu fɛnɛ y'a bila quoi ne nana sɔrɔ olu fɛnɛ y'a bila parce que an ka famille ko ka gɛlɛn non effectivement voilà u t'a faamuya quoi ne nalen ne ko munna u y'a bila o ko ayi ko ne yɛrɛ b'an parents ninnu dɔn u tɛ ko faamuya o de kama kuma cayara u y'a dabila ne kɔni ko ne bɛna kɛ ne ye Tupe wele ne ko Tupe ma ko ne b'a fɛ ka segin quoi ne segintɔ filɛ nin ye o kɛra k'a sɔrɔ Tupe ninnu bɛ fɛn na Segu taga la Tupe nana Tupe n'olu ko sira ne b'a fɛ i ka segin i ka na tournage in na ne k'a ma n ko problème t'a la n ko n'a bɛ jouer don min na i b'a fɔ n ye n bɛ na n bɛ jouer mais yan'o bɛɛ cɛ u tun bɛ vidéo kɛ u ka vidéo tun tɛ taa Tupe ni nin de ye vidéo kɛ ko Koro ni n'u ka baarakɛla ye a ye kɔnɔ da nin na Koro den bɛ yan awɔ den bɛ yen a bɛ tan kɔni ka na nin den ye dɛ parce que den kuma cayara u ka jouer in na a ye kɔnɔ da nin na o kɛra million de vues ye a ma ayi non o ma million de vues sɔrɔ mais a kɔni ye vie kɛ o ye vie kɛ yɛrɛ yɛrɛ de o de kɛra n bɛ se k'a fɔ o de kɛra Tupe bɔli ye dɔɔnin quoi o de kɛra a dɔnna dɔɔnin o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fɛn na ne tun bɛ jouer dɔ kɛ n'a ko ko caméra jɔlen bɛ na ne bɛ n tɛgɛ biri ɲɛ la ka kule ka taa o de ye million de vues kɛ o jouer de ye million de vues kɛ Tupe bɔra o sen fɛ voilà n kɔni bɛ se k'o de fɔ aw ye. donc Tupe ye ɲɔgɔn dɔn ni bɔra a kɔnɔ fo ka na se nin ma quoi. awɔ fo ka na se nin ma. mais Mali kɔnɔ aw mago bɛ comédien ba dɔ la pour que ka fara a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien aw yɛrɛ dama b'aw yɛrɛ bɔ.
Bon tɛ se k'o fɔ i b'a dɔn kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ a bɛ se ka kɛ sini an mago bɛna jɔ comédienba dɔ la min bɛ se k'anw latɛmɛ yɔrɔ dɔ la voilà an kɔni tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan. Ayi n'i bɛ se ka latɛmɛ yɔrɔ dɔ la cogo di. a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔ bɛ na anw bɛna kale yen i b'a dɔn mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila. o ye tiɲɛ mais k'i ka comédien ba dɔ tɔgɔ fɔ Mali la dɔrɔn Mali yɛrɛ la. Mali la min ka di ne yɛrɛ ya i b'a dɔn je m'aime ka kɔrɔ ni je t'aime ye fɔlɔ kan n bɛ n yɛrɛ fɛ fɔlɔ quoi. ne bɛ n yɛrɛ fɛ dɛ. ayi voilà idolité quoi. merci. comédie yɔrɔ la. comédie yɛrɛ yɔrɔ la. comédie yɔrɔ la. n ka idole ye n yɛrɛ ye n'o bɔra ye Tupe parce que n'i y'a ye bi ne nana an sigi yan aw ka ne wele ka na an sigi yan Tupe de don parce que Tupe ka sira yɛrɛ de bɛ ne kan. Tupe ka sira de b'i kan. Tupe ka sira. Tupe ka sira awɔ. ne bɛ se k'a fɔ ko idole min bɛ ne na yɛrɛ. Tupe de don. aw bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. ayi ne ni Tupe tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. ayi o bɛ se ka kɛ sa. an ta ɲɛfɛ sa ko n'o ɲininkali. o ye sɛbɛn de ne ni Tupe tɛ ɲɔgɔn fɛ. problème tɛ yen sira. naamu. bon komi an bɛ sunkalo la. awɔ. i sunnen don fana. awɔ. i ye silamɛ ye. i yɛrɛ sɔnnen don ma duden t'o la foyi t'o la. ne ye silamɛ ko ne fa ye alimami de ye. i fa ye alimami ye. o ye sɛbɛn de. e sunnen don. ne sunnen don. bon i ka hakɛ to. ka Fatiha kalan. Fatiha o tɛ problème ba ye o. bon sisan caméra ɲɛ b'i la bɛɛ bɛ k'i lajɛ tan. papa. hali n'i ko ne ka kuranɛ jigiya ne b'a jigi o tɛ sɛbɛya. ayi kuma caman t'o la o. papa k'a bɛ Fatiha kalan o kɛ. papa k'a bɛ Fatiha kalan. problème t'a la. problème Fatiha kalan an k'a mɛn tan tɔ. awuzubilahi mina shayitani rajim o kɔnɔ an bɛ misiri de kɔnɔ an bɛ misiri de kɔnɔ. an tɛ misiri kɔnɔ dɛ i bɛ. an filɛ nin quoi ko bɛɛ aw ka n'a fɔ k'a bɛ ne mafiyɛn yɛrɛ ne t'o fɛ dɛ. an bɛ sunkalo de la sunkalo ko dɔw bɛ ka kɛ de desi sɔrɔ ka la. ok awuzubilahi mina shayitani rajim bisimilahi rahmani rahim alihamdulilahi rabil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata al-mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Gayiru Magadu o t'a la dɛ. ayi a y'o fɔ yɔrɔ de la dɛ. ne ko Gayiru Magadu. o tɛ o. min don a fɔ an ye san ka taa. Gayiru Makutubi ayi dɛ ou bien. i kana jigin na ne nɛ ma fɛn kɛ. sisan o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an bɛ se yɔrɔ dɔ ma an b'a fɔ o ma ko action vérité. ok. ni o diyar'i ye. voilà. bɛ kelen choisi action ou vérité. ou vérité. an bɛ taa. vérité. vérité de ka di. ok bon jury i ka vérité kelen kelen d'a ma. mademoiselle ou bien madame an kɔrɔ. a sugu sugu. a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn. n b'a fɔ k'a sugu sugu. madame. ouais. e ye comédie daminɛ. ani sisan cɛ. awɔ. i ma deli ka walicɛ kanu kɛ wa. parce que ko muso dɔw bɛ yen nka cɛ n'olu ye tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ bon ni walicɛ dɔrɔn olu kungo fɛ olu fana bɛ tugu walicɛ kɔ wari kama. voilà u muso kɔ don ɲɔgɔn ma quoi. bon a bɛ n'a fɔ sigida la i t'a bɛ ka mɛn dɔɔni quoi. dɔɔni an bɛ ka jugujugukɔrɔ kuma mɛn. parce que i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka kisɛ yɛrɛ sɔrɔ f'i k'a mɛn a tigi yɛrɛ da kɔnɔ quoi. awɔ. voilà on te demande walicɛ jolilen bɔsi. ne tɛ kanu kɛ yɛrɛ kuma tɛ walicɛ kanu ma. a san kɔnɔ. Jangan kita meninggal. Kita meninggal. Ne ko vérité tɛ nɔ. Vérité de don k'i ye tiɲɛ. ne tɛ kanu kɛ kuma tɛ walicɛ ma. e tɛ kanu kɛ. ayi. kuma tɛ walicɛ ma. awɔ ne bɛ furu de fɛ. n'i ka mani ye nin mɛn. mani tɛ ne bolo. mani t'e bolo. ayi. a y'a san ka taa si an ka taa. mɛki tɛ ne bolo. bon ko ne yan wa ou soit diɲɛ bɛɛ mɛki tɛ ne bolo ne bɛna furu de. min bɛ ne furu. mun ye furu. i bɛna ne furu de ne tɛ kanu kɛ o. ayi aw bɛ ɲɔgɔn fɛ de. o tɛ se ka kɛ sa. tan i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ tan. n'i bɛ ne fɛ. awɔ. ne ka so an ka yɔrɔ dogolen tɛ o i bɛ taa. i bɛ taa ni woro ye kɛ. i bɛ taa ni woro est ce que e yɛrɛ bɛ sɔn furu ma nin waati la. mais mun na. problème yɛrɛ o ye e bɛ sɔn furu ma nin waati la. walayi bilayi ne bɛ furu. ayi kana e bɔ i ka comédie ɲɛnama ba den na i b'i ka tan ni fila fili la tan. comédie yɛrɛ kun ye mun ye i ka tɔgɔ sɔrɔ i ka wari sɔrɔ tɛ wa. awɔ. ni ne ye cɛ sɔrɔ cɛ min bɛ na ne bɔ nin bɛɛ la. sɛgɛnba in na tilekɔrɔ jɔli in na.
ko tournage ko dama yɛrɛ n'i bɛ wari di ne ma ni ne bɛ lafiya ne b'a bila bon sisan e tɛ kɛ cɛ fɛ ni wari tɛ ni wari yɛrɛ de tɛ bon ne dɔnbagaw bɛ ne dɔn ne t'u n'o jaabi e dɔnbagaw bɛ dɔn wa e yɛrɛ bɛ ka kuma yɛrɛ fɔ k'i yɛrɛ jaabi fana parce que mun na cɛ min bɛ wari di yan k'i bɔ tile kɔrɔ k'an bɔ tile kɔrɔ k'an bɔ tile kɔrɔ diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na wari de don sisan o ye sɛbɛ de ni ye ko sakɛ min de furu ne e bɛna lajɛ sisan wari de b'a kun wa awɔ ou soit awɔ e bɛna o de lajɛ fɔlɔ i b'a dɔn han wari t'a kun awɔ n y'i i faamu tɛ sɔn ka furu a ma sisan wari b'a kun fɛn fila de don n'i ko i bɛna ne bɔ n ka baara la i bɛ ne lafiya ne bɛ taa kɛ a kanu bɛ n'a kɔnɔna na mais ni mɔgɔ nana n'a ka di ni kun ye n'a bɛ bu de dun n bɛ taa an b'a dun ɲɔgɔn fɛ kɛ sisan mɔgɔ bɛ se ka na e ma cogo di ko bɛ jɛ i ni kun ye directement a bɛ yen o bɛ kɛ o o bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ e b'o mɔgɔ sɔrɔ tan o bɛ kɛ fɛnɛ ayi e tan e bɛ wari ko de la wari de ka di tan e bɛ wari i ko de la wari ka di ne yɛrɛ Adi ta e ko ne bɛ bɛ wari wari kasa sama de tan e bɛ wari ko de la sisan o fɔlɔ kama fɔlɔ e tɛ se ka cɛ ye wa e bɛ se ka cɛ ye ɲala yɛrɛ de k'i bɛ se k'a kanu yɛrɛ ok ala ka cɛ ɲuman nati Ni n bɛ papa min ye nana sa, k'a i b'i kanu ban. han ni papa nana sa i b'i ban cogo di ne papa sisan cɛ dɔ b'an bolo an cɛ yɛrɛ la a bɛ fɛ ka furu kɛ ɲina n'o nana sisan k'a ko a mago bɛ e la ko k'e furu sinɔn ni faridala deli don dɛ parce furufɔlɔ bɛ que yen bɛrɛ t'a kun balo kɔrɔ i m'a fɔ ma bɛrɛ t'a kun mais a kɔni tɛ dɛsɛ i nasogo la nasɔgɔ kɔni ale ni fɛn ninnu a tɛ dɛsɛ o la dɛ seli fini sɔngɔ voilà i ma ayi e bɛ sɔn wa ne tɛ seli hali ka ne to n faso la seli o seli ne tɛ fini don seli o seli tɛ fini don ayi an y'o sɔrɔ yen don n'i ma fini sɔrɔ fini kura sɔrɔ k'a don i t'a fɔ n tɛ bɔ parce que fini kura tɛ yen na o ou bien fini kura t'e la ayi o tɛ diyagoya olu tɛ koba ye o olu tɛ koba ye o finiko ninnu olu bɛɛ ye ko wɛrɛ de o sanna k'a di e ma o ma san k'a di e ma foyi quoi foyi ma tiɲɛ mais ne bɛ seli kɛ ni n ka fini kɔrɔ ye o mais problème min wari in ka se ka bɔ dɔrɔn k'a di quoi wari ka bɔ dɔrɔn merci o yɔrɔ sisan Mali dɛ cɛw ni musow aw hakili to muso nin na a tɔgɔ ko sira ni fɛn t'i kun k'a t'i ka furu la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tu bɛ ka sira ne b'o f'i ye dɛ ne fa ni mɔgɔ nana awɔ n'a ka di ne ye hali n'a bɛ si siyasulu de kɔnɔ ne n'a bɛ si ɲɔgɔn fɛ ye ni a ka di e ye N'a mais a n'i ka ma di di e ye ye, kɛ awɔ. n'i ma di ye kɛ n bɛ problème sigi i kunna i bɛ fara n na cogoya min na o dɔrɔn de don mais sisan n'a nana e nɔfɛ k'a bɛ e furu san awɔ k'e furu e ka tila ka sɔn furu ma awɔ e sɔnnen furu ma e bɛ tila ka problème sigi o cogo di bɔn n'i sɔnna i b'a dɔn furu ninnu dɔw bɛ kɛ han ne bolo n'i sɔnna a ma o b'a ra k'a ka di ye i jɔ sa furu ninnu dɔw bɛ yen han hali i bɛ don furu ninnu dɔw la a man di ye mais a kɔnɔ i bɛ diyaɲɛ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a tigi kanu a kɔnɔ e bɛ mun b'o kɛ yan parce que i ma sigi ni mun ye k'a bɛ n'o k'i ye i bɛ taa sɔrɔ a b'o k'i ye bɔn a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ ye o de don sinon ka cɛ kanu tɛ dɛ a ma ban a bɛ ka mun tigɛ n'a y'o tigɛ ne yɛrɛ an bɛ se ka tɛmɛ yan ne dɔn ayi non ne dɔn ko fo banna ka fɛn dɔ fo k'olu fɛsɛfɛsɛ quoi ne dɔn ko banna yɛrɛ e ka ko la wari donc wari ni furu ani comédie e ka diɲɛlatigɛ bɛɛ filɛ nin ye an ka kulonkɛ bɛ dabila wari ko tɛ sa e kunkolo kan bɛ kulonkɛ de la ne bɛ kulonkɛ ni de la i tɛ kulonkɛ la koyi ayi dɛ o ye sɛbɛ sɛbɛ de ne bɛ kulonkɛ ni de la ayi i tɛ kulonkɛ réalité la en réalité yɛrɛ la e sin tɛ cɛ ni action in janyana dɛ et vérité ni janyana dɛ e ma ko vérité a i kali Tiɲɛ Wallahi. deli yɛrɛ de don dɔrɔn deli yɛrɛ de don i b'a dɔrɔn dɔn cɛ ni nkalon tɛ kelen ye voilà cɛ fɔ yɔrɔ a bɛ o kuma ka ca dɛ ko cɛ ma di tiɲɛ fɔ yɔrɔ kuma ka ca dɛ o ye sɛbɛ ye parce que e bɛ k'a jira k'a fɔ e ta ye wari de ne cɛ min bɛ nin nɔfɛ n'i y'a tigi ye ɲɛla dɔrɔn a fo n'i ye dusukun y'a kanu sɔn ni dusukun kɔni ma cɛ kanu i bɛ dɔnni d'a tigi kun o tɛ ne kelen ye sa ne fa e kelen wa mɔgɔ ne lamɛn sa han o tɛ ne kelen ye o e dilan o ye o tɛ ne kelen ye dɛ e dilan ka jɔn ko kɛ ne lamɛn sa ne fa ni ne lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamuya o lamɛn mɔgɔ i tɛ mɔgɔ min fɛ i b'o tigi tɔɔrɔ ni dépense ba ye o ye sɛbɛ de sinon i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ fɛ e yɛrɛ de b'a ɲini k'a d'a tigi ma hali n'a tigi ma a t'i tɔɔrɔ i t'a kuma fɔ yɛrɛ a ye ma de ko kanu sugu kɛ e dilan o kɛ kabi ala ye dɛmɛ de ka jarabi ne tɛ jarabi dɛ e y'o kɛ ne tɛ jarabi ne ye gɛngisa musoman de parce que e filɛ cogo min na nin wari ko de b'i kunna e tɛ se ka jarabi ayi n tɛ jarabi o tɛ jarabi ne tɛ jarabi e ma mɛn ko maraka ne ma deli ka jarabi marakamuso yɛrɛ quoi ne yɛrɛ siranna marakamuso yɛrɛ ɲɛ sisan a ma de ka jarabi a tɛ jarabi a tɛ fɛ ka jarabi ne tɛ jarabi ne ma deli ka jarabi I tɛ et fɛ puis ka ne tɛna jarabi ne t'a fɛ ka jarabi tuguni
o bɛ ne tɛ jarabi o ne jarabi ye wari de voilà wari dɔrɔn baara in yɛrɛ kun ye wari i ka nafa de sɔrɔ a la sa sisan n'i bɛ nin baara la ayi baara tɛ se ka bila baara in de ne se yan baara de bɛ se yan bon sisan pour que i ka wari sɔrɔ a la direct la fɔlɔ f'i ka jɔ baara in de kɛ fɔlɔ k'i ɲɛsin tɔgɔ dɔrɔn ma cogo di parce que n'i tɔgɔ sɔrɔ i bɛ wari dɔ sɔrɔ i ko tu n tɛ se ka jɛ baara kɔ n ko baara in de bɛ tɔgɔ d'i ma sɔgɔ min na fɔ wa ni parce que e bɛ ka baara in kɛ fɔlɔ a bɛ kunna wari bɛ na san parce que ale e mago b'o de la san ayi wari e ko an ne cɛ bɔra ne ko n ko baara in yɛrɛ kun ye tɔnɔ de i ka fɛn sɔrɔ a la n ko mɛ a kun b'a ye ne ma fɛn sɔrɔ a la o e ma fɛn sɔrɔ a la fana ne ma fɛn sɔrɔ a la o se ka kɛ sa an do kɔni o tɛ se ka kɛ sa tupe mana hali n'a kɛra tupe bɛ se cogo di ka taa alihamudulila hali bi tupe de ye ne passé di ne ma ka na tupe taara fɛn na et puis ne nana tupe t'a kalama dɛ ne nana a t'a kalama mais n passé ale de y'a bɔ e nana a t'a kalama cogo di ne ma fɛn fɔ a ye o e natɔ a ko k'e bɛ ka taa mais e mun fɔ ne ni tupe ma kuma o kan yɛrɛ ne ni tupe ma kuma o kan ne ko tupe t'a kalama tupe ma fɔ k'ale bɛ voyage la a bɔra voyage la ayi si t'o dɔn bon i ka nin lajɛ n y'a faamu donc ça n y'a faamu e ko sa k'a tɛ voyage la ou bien a bɛ voyage la ne ko n ko ne t'o dɔn an bɛna ko dɔ de kɛ k'a sɛgɛrɛ ayi o tɛ walayi ne t'o dɔn e t'o dɔn ayi ne t'o dɔn sisan tupe bɛ se cogo di ka taa hɔrɔn fɔn na juru ka taa iPhone san 17 de don an ka 17 de don ka t'o san ka sɔrɔ ale ka sira bɛ yen fɛn ma san ka di o ma ayi min bɛ ne bolo e t'o sɔrɔ togo dɔn ne y'a commentaire ci mais mais a bɛ sɔrɔ a m'a kalan an ye dabali banna de kɔ o bɛ se ka kɛ cogo di sira i t'a sɔrɔ a y'a san ka di tinfa ma o tɛ problème ye o tupe ne bɛ k'o fɛ yen na ko tinfa nana ko jɛ fara ayi i bɛ sɔn o de ma a m'a fara dɛ tinfa nana ni ka jɔ ci sinon aw tun tɛ tan dɛ aw ka cɛ aw filaw ka vidéo kun sulen don koyi fɛn tɛ ne n'a cɛ o an t'aw cɛ la dɔn sa mais an bɛ ka mun ye réseau sanfɛ an bɛ ka kuma n'u ye i b'a dɔn n'a ye min ye réseau i b'a dɔn o bɛ bɔ ne yɛrɛ de la jumɛn a ka jɛ fara a ma fara dɛ komi a ko k'a tɛ k'a ye tupe tɛ ka fɛn k'o la tupe tɛ ka fɛn kɛ tupe bɛ ne wele n'a sɔrɔ ne bɛ se ka taa tournage la ne b'a fɔ ne bɛ taa ni ne tɛ se ka taa ne b'a fɔ a ye tupe ne bɛna bɔ mais munna tupe bɛ taa iPhone san ka taa di tinfa ma o b'a sɔrɔ e bɛ yen k'a bɛ foyi tinfa n'ale kuma si ne y'o de fɔ aw ye n ko min bɛ ne bolo aw y'o sɔrɔ cogo da tinfa nana 14h la de midi kɔfɛ ok a garizigɛ de b'a la ayi mais o bɛ taa ne jaabi yɔrɔ na dɔrɔn bani ale bɛ taa iPhone san fɛn ma san ka di ma mun na fɛn sanna ka di ne ma kɛ aw tɛ se k'o ye o jɔn ye iPhone san ka jɔn olu bɛɛ tɛ se ka yira o donc i ko i bɛ doni da mɔgɔ minnu kun olu dɔ de y'a san ka di ma ayi ne ma doni da mɔgɔ kunna mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ne ye doni da a ta e ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais an t'o tigi dɔn quoi e ni dɔ min ye ka ne na cogo cogo ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ tan ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni n ka baara de bɛ ɲɔgɔn fɛ bon ma a filɛ nin kuma bɛɛ cɛ a t'o fɔ yan dɛ sinon Fune nana Fune ma siran dɛ ne tɛ ka siran walayi Fune y'a fɔ yɛrɛ de e cɛ n'o de fɔ aw ye i y'a fɔ y'a bila i kunna ko Fune hakili bɛ kɛ émission na Fune bɛ kɛ émission na ye dɛ o tɛ problème ye Fune b'a kalama o bon Fune deli yɛrɛ de ko Fune ye ne bestie de ye Fune ye ne balima de ye o y'a dabila e balima de ye Fune ye walayi balima yɛrɛ yɛrɛ ko n teriya jara a bɛ kɛ balimaya iPhone bɛ san ka di tubi ma san ka di ma mun na o tɛ problème ba ye a bɛ sɔrɔ n ta waati de ma se n'a sera a bɛ kɛ o ayi dɛ e ma bɛ ne ka anniversaire la tupe ko ni mobili tile tun b'a bolo a b'a di ne ma a t'a bolo aw fɔ kɛ ani mobili tile tun b'a bolo a tun t'a di mais mun na olu ye kumaw de ye sa kuma tɛ yɛrɛ olu ye kumaw de ye i b'a dɔn kuma dɔw bɛ a bɛ bɔ da la a bɛ dusukun na sinon iPhone se bɛ tupi a bɛ se k'a san walayi a se b'a ye voilà ka 500 dɔrɔn don la yan'a k'a san yan'a k'o san k'o di ne ma a ka wari mugu di ne ma bilayi ne t'a dun iPhone na 500 bɛ mobili occasion sɔrɔ mobili occasion 500 b'o sɔrɔ ne t'a mobili san ne y'a di ne ma munna e tɛ don a kɔnɔ munna ayi m'o ko la munna parce que balimaw ni fɛnw fɛn dɔw kan ka di olu o ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ o ye sɛbɛ kuma tɛ mobili ma quoi hali ni n bɛ fɛn san n bɛ moto dɔ san dɔrɔn k'a tɔ di parents ma o t'olu fɛ yan donc n'i y'a faamu e bɔra aw ka dugu la ka na nin baara yɛrɛ de kanu kama yɛrɛ de visuel ne ma bɔ an ka dugu la dɛ ne bɛ yan yɛrɛ de sisan ayi parce que a kɛra to village bɛ bɛɛ la village bɛ bɛɛ la mais e y'a fɔ cogoya min na ne ma doni minɛ k'a cun dɛ ne b'a dɔn bon an filɛ nin an kɔni filɛ nin bon bamani saba depuis k'anw dan an kɔni labɔ Bamakɔ da fɛ an y'a minɛ k'a cun an kɔni labɔ nin kɔni bɔ Wasolon nin o ye Ala tanu ye nin Wasolon ka di mais sisan parce que nin bɔra Wasolon ka na fɛn ɲini de la yan a nana ne fɛ baara la n bɛ fɛ k'a tɛgɛ don dɔɔnin bon a nana fɛn ɲini de la
sisan e ta ye ko ni position wa ou soit wala ou soit ni position parce que e position cogo jumɛn ne bɔra village ale bɔra village ta kana wasolo fo wasolo kana kama wala kana ni dɔrɔn kama ni dɔrɔn n'a bɛ se ka ne yɛrɛ ta ne b'a fɛ k'a kɛ o e bɛ se k'a kɛ ne bɛ se k'a kɛ ka jumɛn kɛ ka émission kɛ e bɛ se ka émission kɛ n'i bɛ se ka ni émission dɛsɛra yɔrɔ min na parce que n ka kalan ma taa yɔrɔ jan ni dɛsɛra yɔrɔ min na n bɛ kelen kɛ tan dɔrɔn o bɛ na o b'a kalanko tɛ o ne ɲɛ bɛ sɛbɛnni na o de fa kalanko tɛ e b'o fɔ de ye sɛbɛnni fɛn bɛ i bɛ se ka nin bɛɛ kalan ne bɛ se k'a e bɛ se ka lettre k'a kalan ka ban ne bɛ se ka lettre kalan téléphone kɔnɔ téléphone kɔnɔ ayi fɛn papier kan ayi papier kan ale ka français ma banna olu tɛ ne kunkolo la o ni so ne t'a mɛn kosɛbɛ n tɛ français mɛn kosɛbɛ hali ni français fɔ n t'a mɛn problème t'a la o tuma an ka yɛlɛma français na an yɛlɛma français la o ye sɛbɛ de ok ko an ka taa ɲɛfɛ halisa action français la action vérité ou an ka taa anglais la wa an ka taa anglais an ka taa anglais la anglais m'o maîtriser i b'o maîtriser dɔɔni kosɛbɛ bon you had in English had the people yàrá show ne fa bɛ se k'a yɛlɛma dɔɔni tɛ cupi e k'i nin bɔ nin bɛ se ni e e bɛ se yan anglais ou français an ka taa chinois kan na wala n bɛ se o la ne bɛ se chinois na dɛ ci cɔn chɔn ye ni min fina ni kumine ni kante bɛ dɛsɛ min na ka ni t'a fɛ dɛ sigi yan ok vérité ou action vérité toujours vérité halisa awɔ halisa e tɛ ka tiɲɛ fɔ ko vérité ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ kɛ halisa ok vérité ka kelen n'u bɛ kelen sisan i si ka tiɲɛ fana fɔ an ɲɛna tun baara min kɔnɔ i ma deli ka mɔgɔ ka fɛn suɲɛ baara in kɔnɔ voilà parce que a fɔra ko aw ye tournage la a y'o dabila koyi o de fɔra aw bɛ to tu bɛ tournage yafa a ma i ma i bɛ tiɲɛ de fɔ maliyɛnw ye parce que aw bɛ to tournage la ok an kɔnɔ kɛ aw bɛ bɔ fɛn awɔ n bɛ yafa ɲini tu bɛ fɛ nin yɔrɔ in na tu bɛ fɔ ni yafara n ma parce que munna caman suɲɛ wɛ i caman suɲɛ yɔrɔ dɛ papa kɔni bɛ yɛlɛ kɔni ne ye dɔ suɲɛ dɛ ok ne ye tu bɛ ka nɔnɔ nɛma suɲɛ mun mais o man ca den fila dɔrɔn ayi mugan sachet ni den fila n'o ye suɲɛ tu bɛ kuma ka ɲɛ halisa tu bɛ ka yɔrɔ la n'a faamu i ko tu bɛ ka yafa i ma k'i tu bɛ ka sachet ni den fila suɲɛ o ye jumɛn nɔnɔ nɛma nɔnɔ nɛma walayi mun na e b'a ka fɛn suɲɛ munna ne t'a suɲɛ an bɛ jɛ de aw bɛ jumɛn e ko k'e mɔgɔ ka fɛn suɲɛ aw ka bɛɛ jɛ n'aw bɛɛ jɛra e bɛ den k'a suɲɛ an bɛ jɛ de don kɛ ne m'a dɛn a kɛra tu bɛ sigilen ɲɛna a m'a ye kɔni n y'a ta bon n y'o dun yen yɔrɔnin na o t'o ko n bannen yan o ko bannen a banna tu bɛ ma se ka ko foyi b'a la a bɛ mun fɔ a ma se ka foyi fɔ a tɛ fɛn fɔ a bɛ mun fɔ kojugu de don wa se t'a ye wa a ye seko tɛ kojugu n ma kojugu de kɛ suɲɛni tɛ kojugu ye ayi suɲɛni ye kojugu ye dɛ ne ni tu bɛ cɛla la nin tɛ suɲɛni ba ye ten o komi a y'a fɔ tan cogoya la parce que n ma deli ka suɲɛni kɛ a y'a fɔ n ye nin yɔrɔ in fɔ a banna a fɔra ko tournage kɔnɔ la ko tuma dɔ la téléphone bɛ bali ka tunu mɔgɔ t'a dɔn a taara yɔrɔ a taara yɔrɔ la o y'u ta ye o t'anw ta ye ayi dɛ i kelen téléphone b'e kelen bolo a ka ca dɛ e kelen pe téléphone b'i bolo a ka ca téléphone joli mais mɔgɔ t'a bɔ yɔrɔ dɔn quoi u ma téléphone hakɛ fɔ aw ye pisi t'a si kɔnɔ quoi o ye sɛbɛ sɛbɛ de ye sɛbɛ kɛ walayi ne yɛrɛ t'o kalama e bɛ mɔgɔ ka téléphone suɲɛ mun na ala a to n ka dɔ suɲɛ mun na e b'a suɲɛ munna n t'a suɲɛ aw mana cɛ i tɛ nin dabila ba a ye fɛnɛ sa dɛ n dabila dɛ deli yɛrɛ don o y'u ta ye an ka tournage kɛyɔrɔ la suɲɛni tɛ kɛ téléphone tɛ suɲɛ an ka tournage kɛyɔrɔ la kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma wari tɛ suɲɛ i y'a mɛn i y'a suɲɛ a b'an bolo de a t'an bolo a tɛ suɲɛ a tɛ ɲɛ an ma ni olu dɔw ye i yɛrɛ kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ ajayi bi ka na cogo min na o yɛrɛ dɛ voilà parce que ni vidéo n'a fɔra ko min kana plateau sanfɛ u b'i yɛrɛ kɛ cogo min aja réseau sanfɛ b'i yɛrɛ kɛ ajayi ka sɔrɔ clip la voilà ou bien an bɛ sunkalo la o de don wa wala sunkalo de don hali n'an tɛ sunkalo la ne ye funɛ ye o don fo ne fila ma hali n'an tɛ sunkalo la ayi parce que hali an ye funɛ ye aja ma yɔrɔ bɛ yen funɛ nara misɔrɔ bɛ n kun na ayi hijabu ni fɛn ninnu fɛn ninnu hijabu tɛ o misɔrɔ de bɛ ne kun na o hijabu ni fɛn ninnu sa mun sinon dɔ nin izuguba zuguba ninnu de bɛ k'i la ayi pantalon ni o fɛn tɛ tiɲɛ e ye ayi sira tiɲɛ tɛ o ye sɛbɛ an sɛbɛ ka image dɔ la bɔ ka yira maliyɛnw la i bɛ don ne ka page kɔnɔ i tɛ pantalon ye ka caya o e ka page kɔnɔ tɛ sa ɔ aw bɛ comédie kɛ cogo min na a bɛ comédie kɛ cogo min na bɔn olu y'u kɛcogo de ye a kɛcogo de don jumɛn a kan ka kɛ cogoya min na jouer kan ka kɛ cogoya min na i b'a kɛ ten de kɛ hali n'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ i donc nin comportement tɛ se ka tɛ kɛ nin tɛ se ka jɛ kɛ quoi ninnu caman bɛ ne la jouer la uniforme bɔ ka yira mɔgɔw la ninnu caman bɛ ne la jouer la ne fa
action ou vérité? Vérité. Ah, qu'on get is non. Vérité. Ko i yɛrɛ ko k'i donna comédie la tɔgɔ ni wari kama ou bien? Ne ya. Awɔ. Bon diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ n'i bɛ don fɛn na i bɛ don i nafa de kama o ye sɛbɛ de. Mais o ye e hakilina ye. Ne hakilina tɛ hali e hakilina e filɛ min na nin e b'a la nafa de kama i ka nafa sɔrɔ i ka taa so. Ne de wele. E de ko k'a ye doni minɛ k'a tunu dɛ. Ne de wele. Non, bon, i ka fɛn fɔ a kuma k'o fɔ. Lajɛlikɛbagaw a kuma k'o ani fɔ. sɛgɛsɛgɛbagaw olu y'a yira k'a fɔ k'e b'a don comédie la o kama. K'e donna comédie la ko tɔw b'a la. Tɔw b'a la. Merci. O ye sɛbɛ yɛrɛ. E b'a dɔn a la o de kama ko tɔw awɔ b'a ne la ka b'a la. donna u m'a fɔ aw m'a fɔ. Aw m'a fɔ dɛ. O m'a fɔ o ye e yɛrɛ de kɛcogo ye. Ko e de comme n'a fɔ o e ka ko awɔ parce que mɔgɔ minnu y'o fɔ kɛ olu b'a fɛ ne ka kɛ cogoya min na ne tɛ kɛ ten. Mɔgɔ minnu y'o fɔ i ye u b'a fɛ ne ka k'u cogo de ne tɛ se ka kɛ ten. Awɔ Ala ka laban ɲuman d'a kuma bɛɛ n bɛ yan fɛ cɛ o ma ɲi hɔrɔnmuso la dɛ hɔrɔnmuso bɛ yɔrɔ bɛɛ ne t'o de fɛ o de la tupe ye fɛn nafa ɲɛ ye o n bɛ tupe ka côté la hali n'a ma n wele a ye nafa ɲɛ ye n bɛ taa a ma ɲɛ ye o kelen don. mais Mali kɔnɔ sisan tupe ninnu ka génération na e yɛrɛ bolo jɔn ɲɔgɔn tɛ comédie la. E yɛrɛ bolo jɔn de ko diyara e ka tɛmɛ a bɛɛ ka comédie la. Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali bɛɛ. A ye ne ɲininka o la ka ban aw ko ne ka idole. mais sisan parce que Platon bɛ yen Jabate ni fɛn a Jabate to yen est-ce que olu bɛɛ tɛ tupe ninnu ka côté la. Awɔ Jabate Platon bɛ fan wɛrɛ fɛ. Platon ye n ka cɛ yɛrɛ. Platon bɛ quartier jumɛn la fɔlɔ. Ayi n tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn. N tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn. E ma deli ka vidéo b'a fɛ wa. Ne ye. Ayi i ma ne kunkolo o la. mais e t'a dɔn. Ne ni Platon bɛ kuma o. E n'a bɛ kuma a bɛ quartier na e t'o dɔn. Ayi jɔn tɔgɔ bɔra kɔrɔ yala garage élément. tɛ tɛmɛ o kan. I bɛ garage élément ninnu dɔn wa. Ayi. patronat sa e t'o dɔn. n b'a dɔn kɛ. E n'o y'i t'o dɔn. ne b'a dɔn vidéo de la kɛ komi aw bɛ k'a fɔ ko ne ni Platon ninnu. mais sisan olu bɛɛ la sisan nɔ ka cɛ e yɛrɛ bolo sisan dɔn tupe bɛ se ka tɛmɛ olu bɛɛ kan comédie la. ne t'o dɔn. tupe ka di ka tɛmɛ o bɛɛ kan. ne t'o dɔn. ayi. e kɔni kan ka se k'a dɔn denmisɛn talentier minnu bɛ Mali kɔnɔ. ne kɔni y'o de fɔ. parce que mɔgɔ cogo cogo cɛ fɔ quoi. ne lamɛn sa. awɔ mi lamɛn. jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman. awɔ non sababu ɲuman minɛ. n'i ye ninnu fɛn o fɛn jɔ yan ni ne ma tupe ta ne bɛ taa jɔn ta de. ayi an m'u f'i ɲɛna. parce que tupe y'i. bon est ce que aw b'a dɔn hali n'a ye ne ɲininka jɔn de ka di ne jɔn bɛ se ne bɛ jɔn ta de. sisan tupe kɔ. mɔgɔ filɛ nin diɲɛ ani réalité tɛ kelen quoi. réalité yɛrɛ de ye nin. mɔgɔ dɔ bɛ diya i ye. mais n ka cɛ i yɛrɛ b'a dɔn min ye mun ye. woroden ni woroba tɛ kelen ye. sisan a bɛ woro. mɔgɔ n'i bɛ mɔgɔ fɛ n'a ka kow tɛ ka ɲa n'i m'a fɔ a ye dɔrɔn i t'a fɛ de quoi. tupe bɛ se a ka baara la yɛrɛ de tupe bɛ se yɛrɛ de. a bɛ n'a fɔ e ma ne ka kuma faamu. ne de y'a faamuya. ok bon Mali tupe génération patronat ni fɛn ninnu jɔn bɛ se comédie la ka tɛmɛ a bɛɛ kan. bon u bɛɛ bɛ se u ka genre la. a t'a si koyi. ayi. n tɛ tiɲɛ fɔ yan koyi. ne y'o bɛɛ ye k'e ɲininka. u bɛɛ bɛ se u ka kow kɛcogo la u ka genre la bɛɛ bɛ se i ka manière la. jɔn bɛ se jɔn. to yen. tupe i bɛ se sa. sisan. walayi tupe i bɛ se. o faamuyara sa o faamuyara sisan. tupe bɛ se ka tɛ. wala tupe bɛ se ka tɛmɛ fɛn kan génération bɛɛ kan. a tɛna fɔ k'a bɛna ne kun do kunbala n'a y'a nɛnɛ. ne m'o fɔ dɛ. vidéo kunbala jumɛn la. walayi u bɛɛ ka di ne ye. ayi u bɛɛ ka di to yen sa u bɛɛ ka di an yɛrɛ ye mais an ɲininka de parce que n ka cɛ a mana kɛ cogo cogo an k'i ma ko woroden bɛ yen woroba bɛ yen. vraiment. tupe bɛ sɔrɔ dɔ ka woroden de. n tɛ Naza ninnu dɔn. dɔ ye tupe ka. n'u ye vidéo la. awɔ. u ka baara kɛcogo ka ɲi. Platon i bɛ se. Naza aw bɛ se. Mali comédien fara a comédienne kan aw bɛɛ lajɛlen bɛ se nka tupe i yɛrɛ fana i ka kow kɛcogo bɛ n diya i bɛ se. Jabate i bɛ se. i tilara. i tilara. ada. tupe de woroden ou bien olu de woroba ye. walayi n t'o dɔn. e t'o dɔn. tupe kɔni bɛ se. mais e kɔni nana mɔgɔ dɔ sɔrɔla Mali kɔnɔ denmisɛnninw la min bɛ se ni tupe ye. ayi ne m'a fɔ a tɛ yen dɛ ne m'a fɔ a tɛ yen dɛ aw fɛ o tɛ yan. anw fɛ tɛ sa. ne m'a fɔ k'a tɛ yen o mais mɔgɔ min ta bɛ se n bɛ ne don o ye tupe de. hali tupe tagamatɔ bɛ mɔgɔ layɛlɛ o bɛ ne layɛlɛ o de kama a bɛ se quoi. tupe bɛ se nin bɛɛ ye. ne m'a fɔ a bɛ se nin bɛɛ ye dɛ ne m'o fɔ i b'a dɔn mɔgɔ i bɛ milieu de la quoi. i bɛ milieu la bɛɛ bɛ milieu de la mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ni tupe ye o. tupe ka concert yɛrɛ a concert yɛrɛ ye don jumɛn yɛrɛ de ye fɔlɔ don jumɛn seli don yɛrɛ waa dugusajɛ.
Allah jalibaga bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw ye seli dugusajɛ an bɛ palais la tout bɛɛ bɛ palais la awɔ mira pakɛla nin bɛ palais la a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen wele aw bɛɛ lajɛlen welelen don walahi an ma jɛ mɔgɔ si kɔ an nin fara an jugu kan aw bɛɛ lajɛlen welelen don parce que jugu ninnu yɛrɛ bɛ taa ko ninnu na gɛri k'a lajɛ a bɛ kɛ cogoya min na aw fɛnɛ ka taa ka dɔ fara an ka jama kan o ye sɛbɛ de an ye jugu an bɛ taa u lajɛ nin kuma b'a yɛrɛ de ko jugu ka taa lajɛ walahi juguw ka taa u bɛ taa kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka bɔ n'a ye a ye taa pour que a ka taa ka nafigi sugu na a ka taa jɛni ɲɛfɔ ye parce que a bɛ ja sa n'an kɔni min an bɛ t'o fɔ n'an kɔni ye fɛn min an b'o fɔ ne b'o dɔn voilà an kɔni ta kun ye kisɛ ye ok a ye taa an bɛ kisɛ ɲini bɛɛ lajɛlen welelen don a ye tige san a ka na a bila ko a bɛ taa fɛn na ka taa tige san dɛ a ye weleli kɛ depuis sisan a ka tige san ala ka n don yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la tɛ tɛmɛ o kan a ye taa sa ne bɛ taa sa mɔgɔ si tɛ kɔni ye mɔgɔ tɛ min bɛ kɔni tobi ka concert kɛ yɔrɔ la ok faamuya caman sɔrɔla la ou bien hali se b'i ka vérité n'a jɔ b'an ka vérité bila ne kɔni hakili la ko an ka taa question filanan na sisan maliyɛnw ka yira aw bɛɛ lajɛlen na sira ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tu bɛ ka sira la fɛn dɔw bɛ k'a fɔ an ɲɛna a b'i ban k'o tiɲɛ fɔ an ka plateau sanfɛ an b'o kɛ parce que an bɛ k'a ɲininka tu bɛ ka kow la ko tu bɛ jɔn min sen dɔn in maintenant i b'a dɔn juguw ka ca sa n'i y'o fɔ kɛ n ka na taa walidon dɔ kunbala na mais kunbala jumɛn ayi sa a y'o dabila bon an b'an ta fɔ Mali bɛɛ an ɲɔgɔnna tɛ animation na o t'o bannen ya aw ma fɔ aw wa n'i ye cɛ dɔrɔn k'i sɔnni don yɛrɛ bɛ k'i dalen d'i yɛrɛ la bɔ i ka kuma ta k'a fɔ ko non ko an ka plateau tan parce que an bɛ mɔgɔ caman ye u b'an wele téléphone na aw ka plateau tan animateur ba ka dɔgɔ Mali kɔnɔ min b'an wele téléphone na k'an b'aw ka émission sigi aw dɔ b'a ka émission dose la animateur ka dɔgɔ a ye dɔ bɔ a la kɛ n'i y'a olu y'a fɔ olu b'a dɔn de kɛ an ko ka girin donc an kɔ de ka girin a tɛ komi k'a fɔ olu fɛnɛ ko man girin koyi Balibi de b'an kɔfɛ Balibi jɔlen don an kɔfɛ ɲɛna tiɲɛna a bɛ dilan an bolo i m'a fɔ moi donc n'i ye cɛ dɔrɔn bɔ dɔrɔn i ka kuma nin kɔfɛ o kɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Zidu seli don a dugusajɛ seli yɛrɛ dugusajɛ tu bɛ ka concert bɛ palais la 16h palais de la culture 16h pile 16h donc maliyɛnw seli don yɛrɛ n'an ye an ka ɲagatanga bɛɛ kɛ an ka bila an kunna ko sini dɔrɔn k'an bɛ taa tu bɛ ka concert kɛ yɔrɔ la maliyɛnw a ye bɔ an ka taa tu bɛ ka concert an ka tu bɛ ka concert kɛ yɔrɔ kɛ basi min na kana dɛsɛ ko mira pakɛla nin fɛnɛ bɛ yen a bɛ diya sa mira pakɛla o bɛ pa yɛrɛ an bɛ parce que ye o muso fɛn an tɛ se ka don o kɔnɔ an b'a to ni tu bɛ yɛrɛ n'a plateau sanfɛ an b'o fɔ a ɲɛna sinon a fɔra alisilamɛya yɛrɛ kɔnɔ ko nin tɛ daga cɛ k'i yɛrɛ kɛ muso ye ka video bɔ n tɛ daga an y'o mɛn maintenant an tɛna se k'o fɔ sira e ɲinɛ yan an b'a to ni tu bɛ yɛrɛ nana an b'o fɔ tu bɛ anw yɛrɛ de don anw de don ayi ni tu bɛ yɛrɛ nana tuma min na dinɛ la an ko dinɛ la aw bɛ dinɛ baara dɔ de la an bɛ ni dinɛ baara de o ayi dinɛ baara ye la Muhamadu Rasululahi an bɛ bila sisan ka suran fɔ an bɛ bila sa i ka suran dɔ fɔ wa dinɛ ko yan ne mɔgɔ dɔ e ka suran mɛ sa a b'a fɔ ko ja ale tun bɛ k'i kɛ min ye pantalon donna nin filɛ ka suran kalan nin yan ayi ne tɛ pantalon donna yɛrɛ a dɔ b'o fɔ dɛ dɔ b'o fɔ i sɔnna i ma sɔn dɔ b'o fɔ parce que dɔ bɛ ka video lajɛ dɔ bɛ ka video kɛ pantalon ni fɛnw b'a la a ma fɛ yen ko comité dinɛ baara ye sa o ma fɛ yen mais cɛ k'i yɛrɛ kɛ muso ye chapeau ni fɛn sariya la aw yɛrɛ b'a dɔn cɛ don ka ban a ma ban aw k'u dɔn cɛ don hali mɔgɔ minnu bɛ k'a lajɛ olu b'a dɔn cɛw de don mais sisan cɛw le mais k'a ma daga an ma wala an ma o de fɔra ye k'a ma daga dinɛ kɔnɔ a ma daga dinɛ de kɔnɔ dinɛ ɲɛmɔgɔ wo a ye yafa n ma an bolo fila b'an kɔ o ye denmisɛnniya don wagatinin ko de don wagatinin ko jumɛn o ye sɛbɛn de ye o ma saya tɛna denmisɛnniya la saya tɛna denmisɛnniya la hali ni saya nana sisan ne pɛrɛnnen don e pɛrɛnnen don n'i an taara pɛrɛnnen don dɛ an ma juguman kɛ o an bɛ fɛ ka f'aw ye de i m'a faamu aw hakili to dinɛ la muso ka mɛsi dinɛ b'an wolo koyi o ma daga dinɛ b'a bolo an b'an to tournage la ni seli heure sera an bɛ taa an seli aw bɛ taa seli o ye sɛbɛn de ok an ɲɛ t'o la an ɲɛ bɛ min na aw t'o ye o olu bɛɛ tɛ yira o o ye ni ala cɛla de o sinon ok mɛsi don maliyɛn komi n y'a fɔ aw ye cogo min na n'i mago bɛ u la k'u wele pour que ka t'u ka tigi san u ka tigi ka taa ta da la ou bien k'a san a san yɔrɔ la affiche min filɛ affiche nɔrɔli filɛ ɲɛfɛ ni numéro ta i ka weleli kɛ i m'a fɔ ma
parce que comédien o de don talent b'o la Mali kɔnɔ bibi no mɔgɔ dogoni tɛ an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ani fɛnɛ ko tubi k'a ka paquet dabila ko parce que a bɛna fɔ a bɛ paquet kɛ tiɲɛ yɛrɛ la dɛ réalité la quoi réalité la tiɲɛ don o ye tiɲɛ de ye han ne t'o kalama a y'an bɛ k'e ɲininka de e n'a tɛ ɲɔgɔn kan a y'an kɛ mɔgɔ sugu o sugu o kelen don sa mɔgɔ t'a yɛrɛ justifier ni mɔgɔ bɛɛ ye o i t'i yɛrɛ fɔ bɛɛ ye sa n bira paquet la awɔ ani Fifi ani Fifi ani Awani wallahi o ye mɔgɔ faga ni yɛlɛ o wallahi o bɛ yɛrɛ ta la de ayi ne ma don o la a ma don jaba fɛ yɔrɔ ninnu na mais bɛɛ jɔ o ma e hakili la jumɛn ye ou bien e bɛ wele e bɛ yɛrɛ ka ci caya de k'i ban ka taa tournage ninnu na ou bien ma ma se k'a faamu k'an yɛrɛ la k'i yɛrɛ ka ci caya quoi ayi ne y'o fɔ aw ye n ko famille ko ma nɔgɔn kuma bɛ bɔli n'a tugura ɲɔgɔn na dɔrɔn o tɛ sɔn mais n'e ka mɔgɔ bɛ e nin plateau in sanfɛ a bɛ kɛ guerre ye guerre mondiale a tɛ diya dɛ a tɛ taa k'aw yɛrɛ dan a bɛ taa gɔngɔn fɛ an m'a faamuya cogo di an n'an datugula wari bɛ se k'an nabɔ a tɛ se datuguli yɔrɔ ma Mali kɔnɔ an tɛ se ka datugu yan sa o tɛ se ka kɛ sa an b'o f'i ɲɛna n ko se ka kɛ an datugu Mali la n'an min datugu Mali la sisan b'a sɔrɔ an datuguna an kɔ ka girin de quoi ok sisan an bɛ taa se question ma question k'i ɲininka fɔlɔ question fɔlɔ parce que question tɔ ka ca dɔ bɛ ne bolo dɔ bɛ nin bolo ni ne ta y'i jɛn n'a m'a ko nɔgɔya ten minɔgɔ bɛ ka ne minɛ dɛ minɔgɔ jumɛn bɛ kuma yɛrɛ tɛ tɔtɔ mɔgɔ la émission tɔ ye 3 heures de 11 heures a bɛna fɛ ma kuma faamu ni kun y'i tilen ka tiɲɛ fɔ an ye sisan b'a sɔrɔ a banna quoi ne tɛ ka nkalon tigɛ aw ye koyi fɛn o fɛn bɛ ka fɔ a ye nin bɛɛ ye tiɲɛ de ok question fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i k'i si i ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn an ye min mɛn message min cira an ma yan min sɛbɛnnen filɛ yan bizarre ninnu fɛ ayi question bizarre tɛ dɛ min cira an ma message cira parce que an y'i photo bila i b'a dɔn sisan an groupe dɔ sanfɛ i ka fichier dɔ dilan an y'a bila an ka groupe sanfɛ k'i bɛna ale plateau sanfɛ o ye sɛbɛn parce que an b'a dɔn i dɔnnen don déjà mɔgɔ caman b'i dɔn bon olu ye question posé ka na ko k'a f'i ɲɛna i niw don walima i jugu don an t'o kalama ne b'a la a dɔw bɛ kɛ jugu ye dɔw bɛ yirimajɔ a dɔw bɛ yirimajɔ n y'a mɛn ko tubi ka sira dɔ b'a ka plateau sanfɛ bon dɔ in a ka d'an ye aw ka nin question posé a bɛ nin kɛ ok donc ko k'a f'i ɲɛna a tigi yɛrɛ de ko deli yɛrɛ de don dɛ cogo di i ni mɔgɔ min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ e bɛ t'i ka ci ɲɛfɔ o ɲɛna en réalité la k'a bɔ kulonkɛ yɛrɛ la k'a kɛ sɛbɛ ye su question bɛɛ la yɔrɔ foyi ma ne fari faga n'o tɛ o yɔrɔ dɔrɔn ne ye ci fɔ jɔn ye i t'i ka ci fɔ tupe in na i bɛ ka kɛ yɛlɛ ko tupe k'i ma k'aw bɛ baara la i bɛ ka ko ka yɛlɛ ko dɔ i t'i ka ci fɔ tupe in na tupe ko sira i miiri an ka comédie daminɛ cogo ni an ka fɛnw ma dɔ i k'i miiri ko dɔw la ko dɔw tɛ se ka tɛmɛ ne ni e ɲɔgɔn cɛ parce que an ye baarakɛɲɔgɔn de an ye baarakɛɲɔgɔnma de ye quoi an bɛ tupe fo o yɔrɔ la a ka waati tupe i bɛ fo o yɔrɔ la i ka waleɲuman dɔn na ko ale ni se ka kɛ baara ale ni se ka kɛ kanuɲɔgɔnma ye quoi parce que mun na aw bɛ baara de la aw nana baara de kama aw bɛ baara de kɛ maintenant fo e ka tila ka jarabi ale yɛrɛ fɛn na en réalité la en réalité k'i ka ci ɲɛfɔ a ɲɛna cɛ nin yɔrɔ yɛrɛ ko nin yɔrɔ ye olu touché i ka nin dabila deli yɛrɛ don k'i ka nin bɔ i jugu la ko nin man ɲi munna i b'a kɛ i b'i ka ci fɔ tupe in na munna en réalité la wariko de komi yɛrɛ ko wariko de don komi sisan aw ye dɔnni sɔrɔ i y'a kɛ wari de kama wa ou bien aw mɛnna ɲɔgɔn kan tupe e y'o wari sɔrɔ k'a sɔrɔ e m'o fɔ ne ye fo ne taara n ka ci fɔ e ayi tupe bon ok sisan an jaabi mɔgɔ min jaabi mɔgɔ min ye question di i ɲɛ don caméra la i k'a mɔgɔ mun jaabi tɛ dɛ i yɛrɛ ye tiɲɛ fɔ aw n bɛna aw de jaabi bon an jaabi an ka lase a tigi problème t'a la karisa i b'a mɛn i b'a mɛn karisa parce que a ma tigi tɔgɔ fɔ plateau sanfɛ quoi ne ka mɔgɔ kanu fo ka taa fɔ a ɲɛna ne t'o kɛ dɛ e bɛ jumɛn kɛ ne t'o kɛ walahi e bɛ jumɛn de kɛ i b'a dɔn ni mɔgɔ ma mɔgɔ kanu a tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye tupe kanu kɛ tupe yɛrɛ ye de kanu mais u bɛ k'a kɛ kanu ye o kanu tɛ ni kanu tun tɛlen tupe cɛ an filɛ nin yɔrɔ min na an tɛ se yen baara la baara kanu de ye tupe ma sɔn nin a ma sɔn nin ok tupe ala ka n'i sɔn tan tɛmɛna ka ban tan tɛmɛna ka ban sa ninnu ye kɔrɔlenw de ye sa ninnu ye kumakɔrɔmaw de ye kumakɔrɔmaw de ye filɛ depuis ni aw ma lase quoi depuis aw ma bɔ quoi depuis aw ma bɔ ninnu y'o kumaw de ye quoi a y'a fɔ a tigi ye a y'a fɔ a tigi ye ko ne sera ko k'a ye nkalon tigɛ tiɲɛ t'a la a tɛ a cɛ tɛ yen ko ne taara ci fɔ mɔgɔ min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ réalité la diɲɛ kɔnɔ ne m'a fɔ Yirimajɔ kɔnɔ dɛ
tiɲɛ kɔnɔ a cɛ tɛ yen ko ne ye ci f'u ye ko karisa ne b'i fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ yen n bolo wuli tɛ se k'a jigin. ok a jigibaga tɛ walayi a la walayi. Tube jɔlen ɲinina e jɔ comme Tube b'i sutura. Tube a b'i sutura wa parce que n'i ye nin kuma fɔ Tube yɛrɛ ɲɛna Tube b'a fɔ cɛ a ye nin kuma sugu dabila a ye mun mana fɔ de sa a ye tɛmɛ sa. problème t'a la mais ni Tube jɔra e jɔra e bɛ se ka nin kuma fɔ Tube ɲɛna tan. mais mun na an fɔ a ɲɛna peut-être fo n'a maloya i ma k'a question répondre ou bien k'a fɔ k'a ye kuma sugu dabila quoi. i tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ yan parce que ne ma Tube kelen ta jaabi ne ko n ko a cɛ de tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko Sira y'a ka ci fɔ an ye. Sira n'i ma sabali mɔgɔ a dɔ bɛ bɔ cɛ tɛ yen et puis a tɛ nana kɛ yen. n'i ma sabali mɔgɔ dɔ bɛ bɔ k'i jaabi de k'a fɔ ko Sira i hakili tɛ nin na i hakili tɛ nin na i hakili tɛ nin na i hakili tɛ nin na. sabali ko an ka cɛ. u k'an jaabi kɛ. mɔgɔ tɛ kuma ka wasa i hakili don i ka kɔrɔlenw la. a bɛ se ka tɛmɛ a. ayi dɛ i hakili to i ka kɔrɔlenw la kɔrɔlenw. kɔrɔlen tɛ ne na. excité la. ayi diɲɛ kɔnɔ. diɲɛ kɔnɔ excité la diɲɛ kɔnɔ bon e bɛ ka nin fɔ sa e yɛrɛ ko k'a ma donni minɛ ka ciw e ma donni minɛ ka ciw an bɔn ka denw an bɛ ɲɔgɔn dɔn i m'a fɔ ma. i ma donni minɛ ka ciw an ma o jija excité la Bamakɔ bɛɛ Bamakɔ bɛɛ excité la deli yɛrɛ don. ne bɛ Kɛɲɛba Sira dɔn. ayi Jɛma fanfɛla ninnu kɔfɛ. ne ma deli ka taa Jɛma ne taara heure dama dama kɛ Jɛma ka se. Tube ka Sira deli don kana kuma ka wasa. problème t'a la n y'a mɛn ni dɔ wɛrɛ bɛ yen i bɛ se k'o di. fo k'i ba i ka kɔrɔlenw la. ok ayi kɔrɔlenw ka yafa n ma komi e ko ten i bɛ se ka tɛmɛ. an taa filanan la question filanan i ko k'i ma dɛrɛ Tube la mais u y'a fɔ musomanin minnu na Tube nɔfɛ Tube ko ka di ye ou bien Tube an ka tournage kɛ munna e bɛ keleya olu la fo ka keleya dépassé ka tila k'a kɛ ɲango ye olu ma halisa k'i ma jarabi. o bɛ kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo di sa. Tube ka yɔrɔ la ne ma deli ka mɔgɔ si ɲɛngoya minɛ hali Tube ka yɔrɔ tɛ walayi ala. Deni ye question fɔ an ye. i b'a dɔn min man di ne yan. Deni ka taa k'i yɛrɛ bonya mɔgɔw ma ne b'i lajɛ mɔgɔ sugunin dɔ de ye quoi. bon hali ni a y'o kɛ sisan a ɲangoya kun parce que i b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ ɲɛngoya minɛ ne bɛ n da de parce que hali n'i kumana ne fɛ mun na ne bɛ kuma i fɛ en tant que i yɛrɛ bonya anw ma. e tɛ se ka n'i yɛrɛ bonya anw ma e nana anw sɔrɔ yen e bɛ se k'i yɛrɛ fɛ i n'a fɔ mɔgɔw jugu b'e la cogo di. e ka bɛ Tifa de ma tan dɔrɔn. e ka bɛ jɔn ma fɔlɔ. Tifa ka di ne ye dɛ. a e ka bɛ Tifa de ma parce que Tifa de. ne y'o fɔ dɛ. Tifa de y'a fɛngɛ cogo dɔ la. Tifa wa est ce que a b'a dɔn hali ni fiɲɛ cira a bɛ yɛlɛ yan Latifa bɛ yɛlɛ. hali ni fiɲɛ cira waliden bɛ yɛlɛ walayi a juguya tɛ mɔgɔ si juguya ta fan fɛ a juguya yɛrɛ tɛ ne fan fɛ o ye sɛbɛ kɔrɔmuso i ka di ne de. a ka di. walayi. e bɛ ka nin fɔ ni muso la n'i sigi i ka nin bɔ Tube fan fɛ. cogo di mun na ne de y'a la ne tɛ se k'a bɔ yen. mais a bɛ na ka tɔgɔ sɔrɔ e ɲɛ cogo di. ayi a ma tɔgɔ sɔrɔ ne ɲɛ dɛ. a ma tɔgɔ sɔrɔ e ɲɛ. a ma tɔgɔ sɔrɔ ne ɲɛ dɛ. a ma tɔgɔ sɔrɔ e ɲɛ. ayi a ma tɔgɔ sɔrɔ ne ɲɛ dɛ. fɛn ne ma tɔgɔ sɔrɔ a ɲɛ dɛ. musolakaw ko k'a f'i ye ko musoya ye gindo ye ko ni min jɔ i place la ko Tifa bɛ n'i place minɛ i la. a k'a minɛ walayi place foyi tɛ ne na bilen o place de bɛ ne na. e limaniya la. limaniya tɛ place de tɛ yen a place de don a ka n'a minɛ o dɔrɔn de don. i ma sisan ni ye nin ka nin fɔ sisan n b'a la k'i limaniyala la quoi trop c'est trop quoi a sera dan na quoi tiɲɛna se tɛ ne ye. cogo di. a kana minɛ quoi. a kana minɛ n bɛ n sen bɔ commune la. oui i b'a fɔ ma. n bɛ taa n ka furu la. n bɛ taa n ka furu la direct la parce que nin ma ɲi. furu tɛ se k'a fɛ a to ne ka comédie bila o n'i bɛ ne fɛ i bɛna o kan kan di a bɛ diya ne yɛrɛ de i b'a fɔ karisa. donc sa ni wolo. e furulen kɔfɛ ka tila ka taa comédie la. mais mun na n'a diyara ne ye de ne b'a fɔ karisa n b'i kumakan bato mais n'a ma diya hali a faama. ala faama. ala faama. e ne ye comédie de la e nana o e ne ye comédie de la. e nana a tɛ ka na k'e bɔ comédie la de a k'e bɔ a la dɛ. ɔ an bɛ bin a kan de mais a diyagoyalama tɛ dɛ diyagoya tɛ o. mais e se bɛ k'i miiri sini na. ɔ a ye yafa n ma. parce que n bɛ ka miiri don min na cɛ dɔ bɛ na nin don tulo la quoi Tifa e tun bɛ daba la plateau sanfɛ bi e filɛ nin ou bien Tifa Sira e tun bɛ daba la plateau sanfɛ. dɔwɛrɛ tɛ yan question. an ka taa Zu. sisan. aw yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ a ka baara kɔ ne bɛ k'a ka baara. an tɛ ka ɲinɛ an ka ayi la ilala. e yɛrɛ an ka cɛ o bɛ k'an dabali ban parce que an tun bɛ kɛ cogo min na nin. voilà. e tɛmɛn'o kan. n bɛ tɛmɛ n'o kan direct la sisan an bɛ tɛmɛ ka taa question filanan o tɛ dɔwɛrɛ. an bɛ ka siran question dɔw poser i kunna quoi. question filanan tɛ dɔwɛrɛ. n'a bɛ ka siran a b'olu to yen de dɛ. Tube ka sira question filanan tɛ dɔwɛrɛ ye. awɔ. ko. nin ye cɛ dɔ ka question cɛ.
cɛman tɛ dɛ nin ye cɛ de cɛ ok an balimakɛ dɔ ka An question ɲɔgɔnna de tɛ dɛ, cɛ yɛrɛ yɛrɛ de don. ayi ne t'o dɔn dɛ e t'o dɔn ayi bon an balimakɛ dɔ ka question de don an balimakɛ an bɛ n'i ka question lase Tubi ka sira ma sisan A b'a mɛn a bɛ jaabi. i b'a mɛn et puis i ka tila ka jaabi n balimakɛ ko Tube sira ko k'a f'i ɲɛna ale ni i bɛɛ bɛ kari kelen de kɔnɔ ko ale t'i ye ɲɛ la a t'i ye su a t'i ye tile i bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn Ko wa all time ale b'aw ka du kɔnɔ a tɛ so fɛnɛ kɔnɔ. i m'a faamu E filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ sokɔnɔna man di. sokɔnɔna man di ye quoi An tɛ don o kɔnɔ quoi. an tɛ don o bɛɛ détail I bɛ kɔnɔ taa ko min? fɔ dɔw yɛrɛ ko appartement k'i bɛ ka appartement kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ Ko o olu fana tɛ ka vie. an b'a dɔn k'a fɔ bon ne ko bon n'i ma deli k'o ye quoi ko non k'ale bɛ fɛ k'a dɔn dɔrɔn de E bɛ kɛ min quoi. n'a sɔrɔ e bɛ kɛ yɔrɔ min na quoi mais dɔw kɔni ko k'i bɛ ka I tɛ sɔn appartement k'a fɔ ko i bɛ su. est ce que a b'a dɔn an ka carré kɔnɔ kɛ bɛɛ lajɛlen de ɲɛbɔnen b'anw fɛ Ye. parce que munna ala parce que munna teri t'anw na an ka yɔrɔ in na an yɛrɛ dama de ye ɲɔgɔn teri an musomanin joli an muso joli depuis dugu masaden mana cɛ anw de bɛ sumama yɛlɛma na da la ni tournage tɛ yen an b'an sigi da la ni tile sera ma an bɛ taa gaw kɔrɔ ni yɔrɔ min mana ja an bɛ wuli ni n'an ka sokɔnɔna baarakɛ heures sera an bɛ wuli an bɛ don so kɔnɔ an b'an ka baaraw kɛ an b'an ko su fɛ an bɛna a da don da la Mais an y'a min balimamuso dɔ da k'a fɔ k'ale bɛ ka wari don cɛ dɔ la. i m'a faamu E ko ko teri t'aw la. k'e ko teri t'aw ko la jumɛn teri t'aw la I yɛrɛ mun bɛ tile ka yala kɛ. teri ne ni mɔgɔ tɛ tilen ka yaala dɛ Balimamuso. balimamuso m'a fɔ ko teri t'aw la jɔn i balimamuso ayi teri t'anw na teri t'aw la ayi o de la nin tigi ko k'i tɛ i ye olu tɛ se Sufara ka ne tile ye o kan. parce que n'o de fɔ kɛ ne tɛ se ka k'u ka hɔrɔnmuso y'an minɛ y'an bila n'u ye kuma bɛɛ n bɛ karisa ka so kɔrɔmuso y'an minɛ y'an bila Ayisa. cogo di parce que kuma bɛɛ carré kɔnɔ n bɛ yan fɛ n bɛ karisa ka so o t'anw fɛ yen o an yɛrɛ dama de ɲɔgɔn ka teri ne e bɛ kelen tɛ karisa ka i bɛ N'i karisa y'a ka ye so a ko k'i tɛ ye. ok n tɛ ye sa n tɛ ye ɔ i bɛ kɛ min E bɛ wala e b'a fɛ ka ne ye de wa E bɛ kɛ min. i bɛ kɛ fan jumɛn an ka so kɛ so jumɛn K'a bɛ ne kɛ bɛ kuma. ye so ne fa ka du kɔnɔ e tɛ y'i fa ka du kɔnɔ sa Ni Ok, e bɛ n ye- y'a fɔ mɔgɔw cɛ. ye E bɛ ye. a y'i jɔ fɔlɔ ne Y'a n jɛ y'a wa? jɛ jɔn b'a E fɔlɔ y'a ye. i jɔ aw mɔgɔ fila ani mɔgɔ min ye question in di I y'a. ne tɛ ye so n y'a jɛ aw ma ne y'a jɛ sira sisan walayi ne y'a ayi jɛ sisan bisi bɛ ka bɔrɔ de fara sisan A tɔ bɛ kɛ kɛlɛ ye. wala c'est parce que mun na i tɛ ka sɔn i jogo ma i tɛ ka sɔn i jogo ka f'i ɲɛna i tɛ ka sɔn o ma Ɔɔ. cɛ ye Parce que question n'u d'a t'aw ma yɛrɛ ka cɛ ye kuma question yan. de d'a ma ayi Ayi, on m'a dit que la vérité fait mal. E tɛ so, e tɛ so kɔnɔ. Parce que n ka cɛ, n'a Nin ye sɔrɔ dabali n'a ban sɔrɔ e dɛ. bɛ kɛ so kɔnɔ all time, a tun b'a fɔ k'i tɛ carré kɔnɔna la mais kuma bɛɛ i bɛ so kɔnɔ. Mais cɛ ko k'e yɛrɛ tɛ ye. k'e tɛ so kɔnɔ yɛrɛ de ne tɛ ye k'e yɛrɛ de tɛ ye so kɔnɔ E yɛrɛ, e kana an ka plateau Carré. a balila na parce que a kun Carré kɛra an quoi. kun la k'i tɛ ye so. kari a ko kari in yɛrɛ de kɔnɔ i tɛ yen n'i y'ale ɲininka ale b'a fɔ k'e tɛ yirimajɔ n'i y'ale ɲininka ale b'a fɔ k'e tɛ yirimajɔ o ye ala ta n'o ye e bɛ tila k'i jɔ ko bɔn k'i tɛ so k'i y'a jɛn mais n y'a jɛ kɛ cɛw ma bɔn o b'a yira k'a fɔ de cɛ in cɛ ka kuma de ok n y'a Parce que jɛ cɛ bɛ digi maliyɛn na. Maliyɛn yɛrɛ kelen tɛ adamaden, cɛ bɛ digi adamaden na. cɛ bɛ digi maliyɛn yɛrɛ de la Adamaden na. cɛ ma digi ne la koyi Awɔ, ne ye cɛ- cɛ e nka ale- n y'a ka kuma sɔn ji de la sa ne e y'a ka fa kuma sumɛ jɔ mais e kuma y'a sumɛ jɛn, sɔn o la tɛ e b'a kuma dɔn ye. bɛrɛ k'a ye tiɲɛ fana de ne fɔ fa i ye tiɲɛ fɔ mais n y'a jɛ e Bon, i Ayisa. sabali. I y'a jɛ sa, an sɔnn'o ma. Bon, i sabali bɛ kɛ yɔrɔ min na o fɔ an ye. n t'o fɔ Appartement kɔni tɛ. Awɔ, appartement de An bɛ don. ka sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, l'avenir. i bɛ ka appartement kɔnɔ de yan cɛ jaabi sa n ko an ka question tɛ koyi cɛ jaabi ba Cɛ jaabi. ne tɛ appartement dɔn e t'o dɔn wa ne t'o dɔn o dɛ ye fɛn min ye e t'o dɔn wa walayi ne t'o dɔn Mais E e bɛ tile kɛ ma min? lase. I sabali, e bɛ kɛ min? ne bɛna sɛbɛn de fa aw ye ne bɛ kɛ so e bɛ kɛ so awɔ ayi a tɛna sɔn k'i si ka tiɲɛ fɔ an ka taa juru fan Nin fɛnɛ mɔgɔ sugu jumɛn? Question. seli dugusajɛ an bɛ palais na awɔ Tɛ o ɲɛ. dɔnnen don o dɔnnen don Awɔ. question laban n b'o d'i ma question laban n b'o d'i ma fɛnɛ An bɛ sɔrɔ ka émission kuncɛ ka ko tɔ fɛsɛfɛsɛ réseau sanfɛ parce que an b'a dɔn ni mɔgɔ b'i ka vidéo nin ye u bɛ ye yɔrɔ min na u b'o fɔ an ye. i m'a faamu Bon n'a ye ka émission bila dɔrɔn an bɛ live sigi k'a daminɛ 0h fo 4h sur 12h hakilina bɛ mɔgɔ minnu fɛ k'a fɔ an b'o filmer an b'o ci yɛrɛ ma. fu ne ka émission tun bɛ ka an sa danna O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Zuwi ka question laban posé a kunna. e fɛnɛ bɛ ka na k'i ban kuma dɔw la e cɛ fu ne y'a kuma ban min la. tɛ tiɲɛ ne t'o fɔ ne tɛ kuma o kan an t'a dɔn ko tiɲɛ tɛ sa sɔgɔma an bɛ bila kan ka poser o ni tiɲɛ ni tiɲɛ tɛ k'i y'a fɔ ko tiɲɛ don mais problème t'a la ne bɛ ka tiɲɛw de fɔ aw ɲɛna komi aw yɛrɛ bɛ ka aw ban tiɲɛ na fo ne ka nkalon tigɛ n tɛna n'o kɛ dɛ Ayi parce que kuma dɔw la mɔgɔ tɛ se ka nkalon mɔgɔ dɔw ne bɛ tɛ se yen ka nkalon da an yɛrɛ la o
ese ka galon la ne tɛ galon da n yɛrɛ la dɛ. Question laban tɛ dɔwɛrɛ ye ko k'a f'i ɲɛna fɛnɛ tuguni o fɛnɛ o ye an balimamuso dɔ ka question ye. Fa bɛ yɛlɛmisɛnnin kɛ. I m'a ye fa bɛ yɛlɛmisɛnnin kɛ an balimamuso ka émission kumakan de don ale ko k'ale b'i su yɛrɛ de ale bɛ fɔ AC 2000 la de ale b'i su ale bɛ fɔ AC 2000 la de ko k'a f'i ɲɛna fɛnɛ relation jumɛn bɛ i ni baɲumankɛ fɛnɛ cɛ baɲumankɛ ko cogo min na fɔ o ko ma jɛ kosɛbɛ quoi i m'a fɔ ma o de kosɔn i kɛlen don k'i ban tobi la. I m'a parce que ko i kunkolo tɛ tubi ka video la kosɛbɛ ale ye min jateminɛ ale y'i ka video jateminɛ remarqué na ko tiɲɛna ko wallahi k'i ko ka d'ale yɛrɛ de wallahi k'ale tɛ ka question nin fɔ a ma question dabɔ ko pour que question k'i ɲi tɔɔrɔ quoi k'a ma question dabɔ o kama quoi k'a bɛ ka question kɛ mun ye parce que mun na ko e yɛrɛ de ko ka d'a ye ale b'i suit toro quoi n'a ko k'a t'u suit k'a bɛ ka dɔ b'a la quoi maintenant ale b'a ye tile filanin na e ni tout petit video bɔ mais e bɛ kɛ n'a sɔrɔ a ma dɔgɔ ne suili la ala k'a to a k'a bila i jɔ sa e bɛ kɛ fɛn ninnu ka fɛn na e bɛ kɛ baɲumankɛ ninnu ka clip la i bɛ kɛ baɲumankɛ ninnu ka clip la i n'olu bɛ clip tourner fo a bɛ kɛ n'an fitinin ye clip min na sa baɲumankɛ ninnu ka fɛn na sa. e b'i yɛrɛ sɛgɛn a ye jaabi ka bɔ. ayi bon an n'a ye jaabi kɛ i bɛ muso jaabi tuguni ni jaabi o tɛ problème i bɛ muso jaabi tuguni sisan a ko k'o f'i ɲɛna yala mun de la i taara baɲumankɛ nɔfɛ i ma to tupe i bolo yen mun na k'o kɛ. a bɛ su a m'a fɔ ko a tun bɛ ne suit yan f'a bɛna kɛ sababu ye ayi k'a b'i suit hali maintenant f'a bɛna kɛ sababu ye a bɛna dɔ bɔ a la. a ma fɔ k'a bɛna dɔ bɔ a la dɛ est-ce que o faamu. ok a ko k'a b'i suit k'a ye question nin poser ka na k'a m'a dabɔ problème t'a la n'olu bɛɛ faamuya ayi wala aw ye fɛn o fɛn fɔ ne ma a ma digi ne ma. wala k'a ye question dabɔ pour que k'a na digi la quoi. aw ye question fɛn o fɛn poser a si de ma digi ne la parce que ni jogo tɛ ka ban a bɛ digi e la ko mun kɛra. bon denni ka yɔrɔ tiɲɛ jaabi. denni ka yɔrɔ wala denni denni de don ale bɛ i ma. ne tɛ kan n'a fɔ ne ma ko denni dɛ. ayi e tɛ sa i n'a fɔ. ayi i ko ko ani e bɔ e tɛ sa muso denni tɛ o. ok muso de y'a bila ka na muso ka question dɛ. d'accord komi an cɛmisɛnnin filɛ an fana diginen don sisan fɔli de la quoi. sisan n ma tupe ka yɔrɔ bila ko n bɛ taa baɲumankɛ ka yɔrɔ la i y'a faamuya hali sisan ni mɔgɔ wɛrɛ de ye ne wele min tɛ tupe ni baɲumankɛ si ye ko sira ne b'a fɛ i ka nin jouer kɛ ne ye ni ne bɛ se ka taa kɛ ne b'a kɛ. e fɛ k'a fɔ ko baɲumankɛ nin bɛ wele la. ne welela de kɛ ne bɛ wele ne tɛ taa n yɛrɛ ma o. baɲumankɛ e wele. ne welela de. mais donc sariya tɛ comédie na wa ni mɔgɔ min wele dɔrɔn i bɛ t'o ka yɔrɔ la. sariya b'a la sariya ye min ye. sariya fɔ tan. baɲumankɛ ye ne wele a ye Funɛ de ye ci fɔ n ye parce que Funɛ tun taara voyage la o temps kɔnɔna na jouer kun jɔra ne ni Fatimu yɛrɛ ye n balima yɛrɛ an kun taara jouer la a ko Sina b'a fɛ i ka na yanni Funɛ ka na an ka jouer dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ɲuman ye mun ye ne k'a fɔ Tupe karisa ye ne wele ka taa jouer la o jalaki bɛ ne kan ne m'a fɔ Tupe o ne wulila ne taara n yɛrɛ ne ma fɛn fɔ Tupe o a ɲuman ye min ye ne bɛ baara la Tupe de fɛ baɲumankɛ ye ne wele a ye ne ye Tupe ka jouer la a ye ne wele n'a kuma ne ye o la ne tun tɛ wele yanni ne ka taa ne tun k'a fɔ Tupe ye Tupe ne bɛna taa a k'a fɔ ayi kana taa ou bien taa n dun b'a dɔn mɔgɔ min don a t'a fɔ ko kana taa. e y'a fɔ a ye dɔrɔn a ko k'i ka taa. ne m'a fɔ a ye yɛrɛ ne bɛ ko e taara i yɛrɛ ye da. ne y'o de fɔ n ko o de jalaki bɛ ne kan ne taara n yɛrɛ ye ne m'a fɔ a ye yɛrɛ hali sini ne bɛ taa baɲumankɛ ka tournage la ne ni Tupe tɛ kuma a kan a dun t'a fɔ Sira kana taa yɛrɛ ne yɛrɛ b'a dɔn hali n'a fa a t'a fɔ ko kana taa. e b'o dɔn cogo di. ne b'o dɔn a ka kuma yɛrɛ ye fɛn min ye dɔrɔn karisa a y'a hakili to a yɛrɛ la a t'o fɔ ne yɛrɛ kelen yɛrɛ. Tupe t'o fɔ ne kelen mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ Tupe bolo Tupe a ka ladilikan ye fɛn kelen min karisa a y'a hakili to a yɛrɛ la. Tupe ka sira lajɛ. balimamuso ke maliyɛnw ni kun ye Tupe ka sira. muso min bɛ wari don cɛw la o de bɛ ka na. ni kun ye Tupe ka sira kumakan ye an bɛna a balimamuso min dalen don a kan ni a ni fɛnɛ bɛ comédie kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna o wele fɛnɛ bɛna dɔɔni fɔ dɔɔni dɔrɔn o fɔ maliyɛnw ye. ni ale bɛ k'i yɛrɛ kɛ k'ale tɛ maliyɛn ye. voilà. ka sɔrɔ maliyɛn tɛ mais américain de don a lajɛ. awɔ ale bɛ k'i yɛrɛ tɛ maliyɛn maintenant an bɛna ale ta yan san bɛɛ ɲɛna sunali farida la. maliyɛn tɛ. maliyɛn don. na micro d'a ma ni jɔ nin kɛrɛfɛ yan fɔlɔ ni jɔ nin kɛrɛfɛ n ka micro d'i ma micro minɛ. nin fana bɛ marakakan fɔ wa. saba mɔgɔw fo fɔlɔ mɔgɔw fo saba.
bɛɛ lajɛlen fo f'aw sigiyɔrɔ la. K'a jumɛn bɛ bɛɛ da ko basi t'aw la. Non basi b'u t'an na. I tɔgɔ n'i jamu. Ne tɔgɔ Atumata Sila. O tɔgɔ o ka gɛlɛn dɛ, e ka segin a kan. N'a kɛra i bɛ se k'a fɔ Fatumata Sila. Voilà o de ye kuma ye sisan. Atumata ni Fatumata, i t'a fɔ Fatumata dɛ. Fatumata Sila. Fatumata Sila. E bɛ nin dɔn ni. N bɛ mun dɔn i n'a fɔ cogo di. Ayi e ka nin jaabi i b'a dɔn fɔlɔ. B'a dɔn. A bɛ ayi kuma fɔ an ka émission sanfɛ tiɲɛ don walima nkalon don. Bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn a ye tiɲɛ de fɔ parce que ne ɲɛ t'a la a ye fɛn fɔ ne ɲɛ t'a la a la n'a ye nkalon tigɛ a la quoi. I delila i jɔ fɔlɔ. Balimaya bɛ sisi ma a tɛ mɛnɛ e tɛ tiɲɛ fɔ. Mais balimaya ko tɛ o. Ayi parce que e b'a dɔn n'i bɔra mɔgɔ dɔ n'a b'a bolo jɛ ka na. Voilà ka kuma don ka ne tɛ s'a la ne dɔgɔnin de don. O tɛ dɛ. Tiɲɛ fɔ tɛ o tɛ teriya sa dɛ hali ne balima don n'a tun ye nkalon tigɛ ne b'a fɔ. E balima n'a nkalon tigɛ e tun b'a fɔ. Hali ni nkalon tigɛ e tɛna se k'a fɔ sa. Munna ne t'a fɔ. I bɛ siran ɲɛ quoi. E ma deli ka taa bila rendez-vous kɛyɔrɔ la. E ma deli ka taa bila rendez-vous kɛyɔrɔ la. I kali. Ayi a t'olu ko ninnu kɛ anw si t'o kɛ. Ah bon i kali. Sɛbɛ la de kali sa faamuya. San 20 ni joli. An fana ka kalili sugu jumɛn ye. A fɔ ko walayi. Walayi a t'o ko ninnu kɛ. E dun. Jumɛn. E b'olu ko kɛ e b'olu ko awɔ. Hali ne yɛrɛ t'o kɛ. Bon ne bɛ ka miiri mun ka man de la quoi. Ne bɛ ka miiri sisan. Ni tɛ nin n'a ma aw labila. Parce que cɛ dɔ b'an bolo yan a bɛ fɛ ka furu kɛ quoi. An bɛ fɛ k'i d'a ma sinon an fari la. Anw aw t'o kuma kɛ n'a b'a sɛbɛn ma ka taa so kɛ. Awɔ an bɛ ka fɔ parce que i man ka. An bɛ ka d'a ma de. Anw t'o kuma kɛ o. Ka ne d'a ma. Awɔ a b'i fɛ quoi. Sisan n b'a ka so yɔrɔ yira a la. I b'a ka so yɔrɔ yira. A t'i sɔrɔ yen. Papa sisan. Papa. Papa i labɛn quoi. N'Ala sɔnna ma nin ko ɲɛnabɔra ka ban. An bɛ ni lagare ta kɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a dɔn sisan mɔgɔ min bɛ ka émission suit a ka mɔgɔ ka ca dɛ. Ni kuma kuma fɔ yan nɔ min tɛ kuma fɔ quoi i b'i yɛrɛ diɲɛ ɲɛfɛ dɛ. An b'o kalama ka bɔ depuis a ma se yan. Depuis a ma se yan. Mais maintenant sisan aw ka numéro dɔ di aw bɛ sɔrɔ numéro min na aw fila bɛɛ. Parce que déjà aw bɛɛ comédien in direct la. Mais n t'a dɔn e y'a dabila e m'a dabila i den bɛ min i den yira an na fɔlɔ. Den yan awɔ an bɛ tila ka na n'o ye. A bɛ tila ka na n'o ye. Bon aw ka numéro di maliyɛnw ma ni mago b'a la aw b'aw wele quoi. O ye problème. Siraba dun bien. Ayi. A bɛɛ ye kelen. Bon sira i t'a di a fana b'a ta di. Sira i t'a di. Ala. Numéro 98. Sira bɛ ka sira mɔgɔ ka numéro ta ala. A ye sira i ka numéro bɛ ta k'i wele dɛ i bɛ wele yɛrɛ. 98 tɛ dɛ n'a ta ye fu ta. Numéro ta. 78. 92. 61. 97. I y'a wele numéro na o b'i kun wa. N'a sɔrɔ ka taa. Ne y'o de di o. O de don. Sisan e k'i ta fɔ. 84. 57. 02 19. 02 19. N'o taara. Weleweleli bana ko nɛmɛ dɛ. E bɛ fɛ ka mun fɔ sisan. Mɔgɔ dɔ n'i bɛ furukɛla sɔrɔ dɛ parce que wari. Ayi ne tɛ furu téléphone kan dɛ. Ka ne ka numéro ta ko ka ne furu o kumana mun de bɛ yen. O kumana mun de bɛ yen wa. Aw bɛ ɲɔgɔn ye ka bi wula aw bɛ ɲɔgɔn ye. T'i t'o dabila ba. Ne y'o muso de ye. Sira ko tɔ kɛ. A n'a fɔ an tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ quoi. Tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ. Bon na émission ta la ban. Awɔ. Furukɛla wari di mɔgɔw ma. I dama don numéro la furukɛla wari di maliyɛnw ma. A fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ ye émission suit. Min jigin a la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'an suit an kanubaga fara mɔgɔ min b'an dɔn mɔgɔ min t'an dɔn. Walayi. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔ la. Kosɛbɛ. Animatrice ba o mankan de don. Animatrice ba ni maliyɛnw ni animatrice tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ la ale bɛ fɛn yɛrɛ la. Yirimajɔ ba e tɛ Yirimajɔ wa? I bɛ Yirimajɔ. I tɛ Wara ka sira fara la. Ni mɔgɔ b'a la ka taa émission k'a fɛ. A ka numéro bila sa i bɛ se k'a ta dɛ k'a wele dɛ. N bɛ taa émission kɛ f'aw sigiyɔrɔ la. Émission ka di i fɔlɔ wa? M'o kɛ. Animation ka di? O ka di. Sɛbɛ? Ok.